Partager, a partager, mashallah. A partager, breaking news b'an bolo. A partager. A partager. Partager fan bɛɛ fɛ. Breaking news b'an bolo ka d'aw ma. Biko, Biko. Mashallah, a y'a partager. Maliens, n bɛ sɔn ka à un moment donné, peut-être n bɛ sɔn ka ligne bila ka mɔgɔw ta à un moment donné an ka da don baro la. Mashallah. Et breaking news b'an bolo, n bɛ fɛ ka n da don o la très rapidement. Ka d'a kan, Ala tɛ ji to nɔnɔ la. Ala tɛ ji to nɔnɔ la. Maliens, vraiment, nouvelle dumanba bɛ n bolo. An bɛ kuma la heure min na, il y a deux choses qui viennent de se passer. Il y a trois choses. Fɛn saba de kɛra sisan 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 sisan. N bɛ fɛ ka n da mɔgɔw la, an k'o break down en anglais, ka break down, o kɔrɔ k'an k'a bɔ ɲɔgɔn na quoi. I y'a faamu, k'a break down quoi. I m'a faamu, ka a ɲɛɲɛ n'a a ɲaga ɲaga bɛɛ bɔ a la quoi. I ye n faamuya. Donc, n sigilen bɛ n ka bureau kɔnɔ, alhamdulilayi, n bɔra sisan ka breaking news de sɔrɔ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, n bɛ baara la halisa, hali n ma jigin fɔlɔ. Donc n sigilen bɛ yan, n ma jigin fɔlɔ yɛrɛ, n bɛ baara la. Mais o tɛ ne ka faso jɔ, o t'a dabila quoi, inshallah. Ka d'a kan, baara man kɔrɔ ne bolo ka tɛmɛ n ka Mali jɔ kan, ka se ka aw kunnafoniya a bɛna tuma min na. N balima lamɛnbagaw, an bɛ kuma la heure min na, Abidjan, an ye mɔgɔ 49 min minɛ, Ala ka teli n'a ka ciden ye. Ala na kira, maa minnu ko ko Alassane est innocent, maa minnu ko ko anw bɛ ka kuma Alassane ma i n'a fɔ ko anw ye tonneau vide de ye. Ne hakili b'a la, don min na nin kɛra, an bɛ ka kuma, dɔw bɛ ka an fana an ba neni bɔlɔlɔ kan, maa dɔw bɛ ka manamanakan sugu bɛɛ fɔ an ma bɔlɔlɔ kan. Anw de tɔɲɔra, anw de ɲanina. Alassane ye nkalon tigɛ a ka gouvernement ye, o ma Alassane ka gouvernement jamanadenw bɔ. Alassane bɔra ka nkalon tigɛ k'ale tun t'a kalama. Après quelques minutes après ou quelques heures après, Alassane tila k'a fɔ k'ale b'a kalama. Après ça, Alassane tila ka bɔ tuguni ko a bɛ fɛ ko ka a ka mɔgɔw bila ko sans délai. Donc Alassane ye jaga sugu bɛɛ dɔn. O bɛɛ kɔfɛ, Alassane ma maloya, a ma tasi, a mi miiri. Alassane tila k'i kanto ko mɔgɔ ninnu ko c'est des Ivoiriens. An bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko Ivoiriens tɛ, parce que pour chéri, a y'a partager s'il vous plaît, je veux maximum de partage. Abou, ah, i ka foli bi yan. Nicolo, i ka foli bi yan. Et pour chéri, ale bila, ale talen Abidjan, u y'a minɛ k'a la makun. Mais Ala ka teli n'a ka ciden ye, Maliyɛnw, an bɛ kuma la heure min na, Alassane ka 49 mercenaires, olu minnu bila ka na an ka jamana kɔnɔ, a nana dɔn k'a fɔ ko 49 mercenaires la, wulili kelen ka taa ko ɲɛɲini, jaja Ivoiriens tɛ bi, Ivoiriens tɛ sini. N bɛ sa o ma se Ala kali la. Nin réalité de ye, ce ne sont pas des Ivoiriens. Les 49, 24 familles dans les 49 soldats inculpés au Mali demeurent introuvables. Ko mɔgɔ 49 in na, u tagara ka taa Abidjan ci ka don sankolo la, larusi min bɛ sankolo la Abidjan sanfɛ, ka taga u somɔgɔw ɲini, ka don Gɔtani kɔrɔ, ka taa Wisikagogo la, ka taa Treichville, ka taa Adjamé, ka taa fan bɛɛ, ka taa Kumasi. Masa min Ala ye, ni mɔgɔ 49 na, 24 familles, mɔgɔ 24, olu ka famille tɛ Abidjan fan si, i n'a fɔ ko Laurent Gbagbo y'a fɔ cogo min na. Donc Maliens, quelle honte! Alassane Dramane Ouattara a malola tuguni, mashallah. An bɛ b'o la, an b'an da don diɲɛ breaking news wɛrɛ la tuguni. Macron ka discours bɛ ne bolo, Maliens. Macron ka discours bɛ ne dante bolo. Macron bɛ kasi la, maa bɛ kasi la, Macron bɛ kasi la. Macron, Emmanuel Macron, quelle honte à Macron. Macron is crying, asking his ambassador to defend French. Macron ko Ko anw minnu bɛ ka vidéo kɛ ka Mali défend, k'an de bɛ ka Faransi déstabiliser. Macron ko k'an minnu bɛ ka vidéo kɛ ka Afrique défend, ka mɔgɔw lawuli ka bɔ sunɔgɔ la, ka éveil de conscience kɛ. Macron ko ko mɔgɔ ma Faransi faga, ko bɔn ma Faransi faga, ko Poutine ma Faransi la bi, ko anw anw minnu bɛ kuma la k'an ka jamanadenw labɔ sunɔgɔ la, k'anw de ye Faransi ci. Donc Macron ye discours kɛ k'a yira a ka jamanadenw na k'u ka wuli, u fana ka kɛlɛ kɛ, mashallah. Donc Macron ka vidéo bɛ n bolo, n bɛna kala, n b'a décortiquer aw ye, mashallah. Plus on avance, a y'a partager, je vous en prie, maximum de partage. Ka da kan nouvelle baden de bɛ n bolo, j'ai des bonnes nouvelles, n'a b'a partager. Influence, je veux ici aborder aussi un levier plus défensif. Et c'est une mission nouvelle des dernières années, mais qui doit être au cœur des missions du réseau. Donc k'ale bɛna kuma dɔ fɔ sisan, ko kuma ko c'est pour se défendre, ko c'est défensif, ko mais ko mission min don, ko mission kura de don, ko mais ko mission dɔ de don, u kan k'o minɛ n'u bolo fila ye, ko il s'agit de mission de réseau. Anw bɛ ka mun kɛ ne tan? Ne m'a fɔ aw ɲɛna, ne delila ka nin fɔ aw ye, mɔgɔ minnu bɛ ne suit, n ko hali bi Amérique, n'i ye farafin farafin ye, farafin cɛmannin 10, u bɛ tɔgɔma la carré kɔnɔna la tɔ, polisiw b'aw lajɔ, parce que f'an k'a dɔn de quoi, ko an ka pouvoir ye mun ye quoi. Anw filɛ ka sigi ka kuma min filɛ nin, ka mun kɛ ne ta, ka ɲɔgɔn lawuli ka bɔ sunɔgɔ la diɲɛ kɔnɔ. E bɛ information passer ne ma, ne bɛ information passer e ma. Fɛn man jugu diɲɛ kɔnɔ k'o bɔ. Y a rien au monde qui est plus puissant que l'information. N'a y'i diya, i bɛ baara ɲuman kɛ n'a ye, n'a y'i diya, i bɛ dugu ci n'a ye. Donc an mɛna, an bɛ ka jɔ an yɛrɛ la. Bamananw ko ko jɔnmɔgɔla de ye kara ye, i bɛ faamu. Donc a y'a ye sisan, an ka kunnafoni di ɲɔgɔn ma, ala b'a to an ka jamana se ka tiɲɛ tuguni, a b'a to an ka gouvernement bɛ baara kɛ, i ye faamu. Donc Macron ko k'olu bɛ k'ale ka jamana ci, ko donc ko c'est très très important k'u k'o kɛlɛ kura kɛ. An ka Macron lamɛn. Le monde a changé, je l'évoquais, et notre pays est souvent attaqué. Et il est attaqué dans les opinions publiques, par les réseaux sociaux et des manipulations. Donc ko diɲɛ changera, ko olu ka jamana bɛ attaquer tuma bɛɛ, k'olu ka jamana bɛ attaquer réseaux sociaux kan, olu ka jamana bɛ attaquer opinion publique kan, olu ka jamana bɛ attaquer tugun manipulation kan. Non, la France, personne n'attaque votre pays, c'est vous-même qui vous attaque, c'est vous-même qui vous attaque. Ka da kan notre génération, on est assuré, notre génération, on s'assume, notre génération, on accomplit. Donc il faut pas oublier, l'histoire nous a appris beaucoup. Mais tila ka France tubabu ye mun kɛ farafinna, n bɛ tila k'a k'a la, a k'a lajɛ aw ɲɛ la, dɔw bɛ sɔn ka kasi bi, mashallah. Le continent africain en est le meilleur laboratoire. Alors, Donc ko africain continent la, ko Faransi bɛ komi laboratoire, c'est à dire a bɛ komi i bɛ taa su boson yɔrɔ min na quoi, lab kɔnɔna la quoi, i b'a fɔ opération bɛ kɛ yɔrɔ min na. C'est à dire ko réseau social kan, ko continent africain na, anw ka continent kɔnɔ, ko Faransi kɛra laboratoire de ye. Si ça vient de réseau social, a b'a wele ko manipulation. Il y a qu'est-ce que la France a pour manipuler la France? Et regarde cet homme qui est aussi inconscient. Ne t'a dɔn Macron sera, c'est à dire ni Macron kɛra Faransi président ye quoi, c'est à dire ne dan tɛ quoi, Ala ka yafa ma quoi, ne kan ka se, ne kan ka se ka kɛ ne se ne daba tɛ dɛ, wallahi, ne ni mɔgɔ sugu de bɛ ka Faransi mara. Moi, je dois pouvoir diriger 20 pays. N b'a kɛ ka n to n ka bureau kɔnɔ, hali n tɛ bɔ. I b'a fɔ ko Assimi bɛ ka mun ɲɔgɔnna kɛ Mali kɔnɔ? C'est à dire aw ka ni aw ka nin ye président de kumacogo ye dɛ. Il a tous les ressources. C'est à dire aw bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ quoi. N'i ye patron ye quoi, mɔgɔw de bɛ baara k'i bolo quoi. C'est à dire les informations viennent à ta table. Par exemple, ne ye n ka secrétaire de bila ka nin bɛɛ printer ka di ne ma. Les informations viennent à ta table. I jɔ dɛ, n bɛ fɛn dɔ yira aw la quoi, parce que f'a ka dɔn ko cɛkisɛya tɛ kuma mugu ye quoi, parce que ne ta tɛ Mali, ne ta tɛ kulonkɛ ye dɛ. C'est à dire quand tu es patron, i b'i ka boardroom de kɔnɔ, mɔgɔw de b'i bolo ka baara k'i bolo quoi, département de b'i bolo, les gens travaillent pour toi, tout ce que tu veux, on te donne. Donc Macron, o de b'a bolo quoi. Voilà quelqu'un qui a toutes ces informations accès, il est capable. Voilà ce que Macron a offert au monde. A ye Macron kumacogo la e ni Ala na kira cɛ, ça c'est un leader. Comment Macron a pu devenir président? I ye faamu? Macron ko ko olu bɛ accuser k'olu bɛ manipuler. La France a commis génocide dans le monde. Qui peut manipuler la France? La France a bombe nucléaire. L'Afrique a quel intérêt pour manipuler la France? La France a esclavagé l'Afrique. Quel intérêt? Qui manipule qui? On est en train de manger votre argent. Qui manipule qui? On parle votre langage, votre langue. Qui manipule qui? On apprend votre livre à l'école. Qui manipule qui? Les livres qu'on lit, c'est vous qui nous donnez. Qui manipule qui? Et voilà quelqu'un comme ça, il est le président de la République. Ani Ala n'a kira cɛ. O tuma bɛ fɛn ka mun de kɛ ka mun? Il est président de la République. Il dit que nous, on les manipule. On mange son argent, il dit qu'on lui manipule. On parle sa langue, il dit qu'on lui manipule. Mais quelle bête, quel ignorant, quel tonneau vide, quel dommage pour le monde. Eh, Africain, a sa, ala cɛ Africain ka dɛsɛ ka jɔ. Ni ne bɛ k'an ka président diriger. Ne nin kuma k'u ka t'u bɔ k'u da kɔnɔ, u b'u bɔ bɔ k'a dun, a bɛɛ ni ka diɲɛlatigɛ cɛ, u b'a kɛ. Voilà, c'est cette personne qui les dirige. Ma tila, n bɛ tila makɔrɔ la yɔrɔ o yɔrɔ, a b'a yɛrɛ faga. Tout ce que je viens de dire, je veux qu'on sape en quelque sorte les sous-jacents. C'est parce qu'on aura une vraie politique partenariale qui passe par la culture, le sport, qui valorise nos diasporas, qu'on enlèvera, si je puis dire, les sous-jacents du narratif russe, chinois ou turc qui vient leur expliquer que la France est un pays qui fait de la néocolonisation et qui installe son armée sur leur sol. C'est ça ce qui se passe. Donc il faut casser en quelque sorte déjà parfois les éléments qu'on leur laisserait à utiliser. Mais Donc regarde encore. Ayi, Macron, c'est un dictateur. Donc ko élément minnu b'anw bolo k'o utiliser ka kuma, i b'a fɔ ko ne sigilen filɛ, ne bɛ Facebook kan, n bɛ ka kuma aw fɛ. Donc a bɛ ka kuma min fɔ nin ye, f'a k'a dɔn de ko c'est un mot codé. Et il y a des Maliens malneux qui ont l'audace de dire que la France a la démocratie. Eh, Ala na kira, eh, cɛ jaja diplôme tɛ kodɔn koyi. Ja diplôme sɔrɔ tɛ kalan ye. Ji la ilaha illallah. La ilaha illallah. Eh, n tigɛ la. Eh, n tigɛ la. Hakili ɲuman d'a ma, hakili min bɛ diɲɛ d'a ma, ɲuman kiyama. C'est-à-dire, Mali kɔnɔ, an ka jamana politiciens b'a fɔ nin ma ko la démocratie. U mana wuli k'u bɛ démocratie fɔ, u bɛ kuma fɔlɔ min fɔ k'u yɛrɛ dépend fɔlɔ, u b'a fɔ ko droit de parole. Macron bɔra ka mot codé de fɔ sisan ko sɛnɛli ma anw bolo pour parler, o ye réseau social de ko il faut casser ça. Donc a dun b'a dɔn ko Facebook ye Amérique de ta ye, Zuckerberg, c'est-à-dire ninnu, an ɲɛ bɛ technologie ba fɛn la tan, Pentagone de bɛ nin bɛɛ créer. N'u y'a créer, u b'a di américain denmisɛnnin dɔ de ma k'o kɛ waritigiba ye. I ye faamu? Parce que u bɛ u bɛ u bɛ u bɛ u bɛ les publics de kɛ nafolotigi ye. Mais n'i y'a lajɛ, invention ba ninnu bɛɛ ye Pentagone ta de ye. Donc n'a ko il faut casser o kanu ninnu, ko k'o casser, il peut le faire. Donc u bɛ mun de kɛ n'a y'u diya? Mais wari b'a la trop, parce que le monde utilise, Amérique veut l'argent. Sinon n'o tɛ, n'a y'u diya, u bɛ se ka nin fɛnɛ tiɲɛna, nin fɛnɛ kanu fɛnɛ casser. Donc il est prêt ka droit de l'homme k'o violer pour atteindre ce qu'ils veulent, comme ils ont fait à nos parents. U tun bɛ denyɛrɛnin, tubabuw tun bɛ musoko kɛ denyɛrɛnin fitinin de la. A bɛ hakɛ to, denyɛrɛnin fitinin à 7 mois, 8 mois, a bɛɛ ni subahana wa taala cɛ, tubabuw tun bɛ musoko kala baton kɔnɔ tuma min na n'u taara an mamakɛw minɛ. Tubabu tun bɛ farafin cɛ ni farafin muso de minɛ k'u sigi dɔrɔn k'u e cɛ ni m'a kuma dɔ la, n bɛ kasi quoi. Donc ils sont tellement indémocrates, il est prêt que an bɛ ka kuma ni kanu min ye, k'u bɛ fɛ k'o casser quoi. N'a y'o kuma in fɔ, a kan bɛ Facebook ni YouTube de ma. C'est à dire minnu bɛ se ka kɛ sisan k'o o minɛ an na. O de la a y'a ye kɔsa in na, Elon Musk a ye 400 milliards de dollars a y'o de don Twitter la k'a san. Ala kun t'a bolo, a wari bɛɛ kun t'a bolo, mais tellement a b'a dɔn ko communication, c'est tellement puissant, a ye juru ta k'a fara ka miliyari tɔw kan ka boîte de communication dɔrɔn san. Dɔ bɛ taa so sa la, ale m'o kɛ dɛ. Ale bɛ a bɛ komi sisan ne ka surukati ka kɛ fɛnba ye sisan diɲɛ kɔnɔ, Afiriki bɛɛ ka fɔ sisan surukari, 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 alors que surukari ye ne ka idée dɔrɔn de ye. Donc a ye 400 milliards de dollars de don idée dɔrɔn na. Twitter n'est que l'idée hein, ka tɔgɔ dɔrɔn sɛbɛn idée kan. Donc o b'a yira la k'a fɔ an ka dɔn k'a fɔ k'an bɛ ka mun kɛ nin tan, c'est très très puissant. Donc n'an ko aw ma k'a ka partager, a ka abonner, kun de b'a la, c'est très très important. Donc a y'a partager, a ye cœur bila, an ka jɛmukan protéger, an ka tɛmɛ n'an ka discours ye, maximum de partage. Être beaucoup plus agressif, mobilisé sur ce sujet. C'est pourquoi Donc ko nin sujet in, ko c'est tellement important qu'il faut qu'il soit plus agressif et mobilisé sur ça. Donc o kɔrɔ ko tout est sur la table. Donc a bɛna ye sisan, hali mɔgɔ dɔw bɛ yen Afiriki, u bɛna to k'aw wele k'aw aw voix ta sisan. I y'a faamu? I bɛ kuma dɔ fɔ dɔrɔn, u b'i voix ta ka manipulation dɔw k'a kɔrɔ. Donc an minnu bɛ yen, si nous sommes influents, donc an b'o fɔ aw ye en avantage, parce que u bɛna ko sugu bɛɛ de kɛ. Parce que dɔw bɛ sɔn k'i wele i ka téléphone na sisan, i b'a ko allo, n'i ko allo dɔrɔn, i b'i ka allo ta ka kuma wɛrɛ tugu o la, ka essayer ka fɛn dɔ manipulation dɔ k'i la k'i décrédibiliser. Donc n bɛ k'o fɔ aw ɲɛna pour vous donner de notes en avance, parce que ne bɛ tubabu ninnu dɔn trop, u bɛ baara kɛ ne bolo. Ne ka baarakɛla 95 % c'est des blancs. Donc n bɛ k'o de fi, u bɛn'o de kɛ. Bon, u bɛna mɔgɔ minnu bila ka nin kɛ Afrique, u bɛna Africains yɛrɛ de bila ka nin kɛ. Donc maa minnu bɛ lamɛn ka essayer k'olu décrédibiliser, parce que u bɛ se o dɔrɔn de la. Le blanc ment, le blanc vole, le blanc tue. Voilà les trois choses qu'ils font. Mais nous bɛna kɛ Afrique, u b'an ka mɔgɔw de bila ka kɛ fantanden, halakilenden, mɔgɔ minnu tɛ maloya, u tɛ taasi, u bɛ k'u mamakɛw ɲɔgɔnnaw de ye, i n'a fɔ ko an mamakɛ minnu y'an an ka mɔgɔw minɛ k'u di tubabuw ma, o mɔgɔ kelen kelen kelenninw b'an cɛ la. Donc u b'olu mɔgɔ lankolon den kelenw de bila ka nin ko sugu kɛ. Donc il faut faire très attention. Il dit, c'est son mot, il dit: on doit être plus agressif. Donc c'est un mot codé. An ka kuma tɔ lamɛn. Nous avons créé ces dernières années un poste d'ambassadeur justement dédié spécifiquement à cette question qui est absolument fondamentale et qui à mes yeux. C'est tellement important pour eux. O de la i b'o ye nin ye tuguni ni n bɛ sago kɛ nin kuma in kɔnɔna la quoi. Adama Bacili, n bɛ sago kɛ nin kɔnɔ. Mon frère Bacili, vraiment i ka foli bɛ yan. Adama, n bɛ sago kɛ nin kɔnɔna la. Bon, a y'a ye Macron ko nin ka ɲi, ko kuma min bɛ kɛ réseau kan, ko c'est tellement important, u ye ambassadeur dɔ créer nin kama, nin dɔrɔn kama. Mais Mali la, mun de bɛ kɛ? An ka vidéomaniw, u b'an minnu wele ko vidéomaniw, alors qu'an tɛ vidéomani, nous sommes des analystes, c'est-à-dire nous sommes des chroniqueurs. Mais ko malien t'a den ɲuman dɔn. Donc nin ye opportunité de ye sisan. An ka jamana département de communication, ministre de la communication, a ka ko dɔ kɛ nin na sisan. I m'a ye mina Bumɛl ninnu bɛ taa u bɛ taga, u bɛ taa u sigi ka palan lajɛ, n'u tɛ ɲini ka don violon kɔnɔ. A ye nin ye, o de la ne bɛ k'a fɔ n ɲɛna n ko maa maa b'a essayer ka nin administration déstabiliser, e ɲɔgɔn terroriste den ma wolo diɲɛ kɔnɔ. Faransi tɛ mun bɛ ka wari don nin na, anw bɛ ka nin mun kɛ, n'i ye se kɛ Faransi, an ɲɔgɔnna caman ka k'a bolo. Mais anw ka jamana kɔnɔ, anw bɛ minɛ ka taa kaso la an ka jamana kɔnɔ, ko parce que an kumana k'an ka jamana défend, anw bɛ taa kaso la. Faransi bɛ ka position de ambassadeur créer pour que u ka se ka anw ɲɔgɔnnaw sɔrɔ. O b'anw bolo, u b'anw minɛ ka taa kaso la. Ala na kira, la ilaha illallah. Maliyɛnw, Asimi nin nin yɔrɔ de dɛ. Asimi, cette fois-ci je m'adresse à vous. I ye faamu? Donc i ɲɛ b'a la, mɔgɔw bɛ ka nafa min bɛ, mɔgɔ minnu bɛ ka vidéo kɛ aw ye fufalaki fu fisabiri la, parce que an b'an ka jamana fɛ, parce que an b'a dɔn ni e réussir, an bɛɛ bɛ réussir. Donc jamana wɛrɛ bɛ ka position créer k'a sigi ka kuma ka jamana masakɛw, ambassadeurs kan a kama k'u tɛ ka baara kɛ. E taw bɛ ka baara kɛ parce que u y'u ka jamana kanu, u ye kanu. Mais e ka gouvernement, e ka justice, o bɛ k'olu minɛ k'u bila kaso la. C'est la réalité hein. Kuma ni tiɲɛ ye ni tiɲɛ man kan. Ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko ne tɛ dɔn kɛ ni misiri man di n ye, wa n tɛ n fari siɲɛ n'a tɛ ɲɛ. Donc c'est très très important. Son Excellence Assimi Goïta, i ka essayer i ka fu siri o ko in na, fo n'a sɔrɔ maa minnu bɛ mananakan fɔ la, maa minnu b'u yɛrɛ kɛ i b'a ko fa b'u la, bi ka di sini man di. Ne kan t'o mɔgɔ sugu ninnu ma dɛ. Ne b'a f'olu ma ko ɲagaɲaga jeliw. O yɛ wayi, n kan tɛ ɲagaɲaga jeliw ma. Mais maa minnu bɛ ka baara k'i ye, mɔgɔ n'i ka wulujuguba minɛ, dɔ ta b'i kin. Donc que ça soit la première et la dernière fois i bɛ kangari da i ka administration ye, parce que i ye Faransi ka kumakan mɛn ko ça va être même plus agressif. Donc o agressivité kɔnɔna la, n bɛna f'i ye u bɛna mun kɛ. U bɛna Mali de manipuler tuguni. Mɔgɔ minnu bɛ yen n'i ye wari d'u ma, hali u bɛ taa, hali u bɛ t'u fa n'u ba faga. I bɛna ye u bɛna olu mɔgɔ kelenw de manipuler tuguni ka essayer ka homme influent minnu bɛ ka kɛlɛ k'i ye, u bɛna essayer ka olu de la, olu lasiran tuguni. Donc nin ye ka avertissement de di. Donc n'u nana baga mɔgɔ dɔw ma ko parce que k'u kumana, a kɛlɛ bɛna kɛ fɛn min ye, a bɛna kɛ basi ye n'a t'a jɛ dɛ. Donc ça, je dis ça en avantage, parce que ne y'a fɔ aw ɲɛna ka mɔgɔw tɔɔrɔ, ne ala tɛ sɔn o ma. Ne tɛ mɔgɔ tɔɔrɔ fɛ. Ni mɔgɔ min bɛ ka ko kolon kɛ la, d'accord, mais ka baga fantanw ma, ne tɛ sɔn o ma. Aw ɲɛ b'a la, tubabuw bɛ ka wari investir u ta la, aw bɛ k'aw taw minɛ. Donc que cela arrête tout de suite, parce que France bɛna ko sugu bɛɛ de kɛ ka wari valise fili, komi wari in tɛ wari ye, wari fu de don. N bɛ tila ka n da mɔgɔw la k'o di o la. Fadensagow bɛ Mali kɔnɔ, minnu bɛ ka Mali supporter, fadensagow b'olu minɛ k'olu lasiran. Est, comme je viens de l'évoquer, clé et qui permettant justement de travailler sur la diplomatie publique en Afrique, permet d'installer notre narratif et de donner nos arguments. Ko ka communication e base dɔ sigi Afrique, ko mun b'a to ma kuma in fɔ, hali a sɔn ma, hali a sɔn ma nin yɔrɔ in na, mɛ n m'a fɔ aw ɲɛna ko mun b'a to olu fana bɛ se k'u ka histoire créer, quelque chose qui va leur permettre de créer leur propre narrative. Ne m'a fɔ aw ye n ko le blanc ment, le blanc vole, le blanc tue. Tu n'as pas à créer ton narrative, il faut seulement dire la vérité. Est-ce que Macron kan ka narrative créer? Qui crée pourquoi? Il faut parler de ce qui se passe, les faits, les faits. Ko non, ko bɛna cellule créer Afrique mun b'a to olu fana b'u ka histoire narrative, u yɛrɛ ka histoire k'o rencontrer u yɛrɛ ye. Donc i y'a ye tuguni, anw nafa ye mun ye? Nkalon tɛ mɛnna bolo la dɛ, Ala tɛ ji to nɔ la dɛ, maliyɛnw. Donc on continue. Je pense que collectivement, nous devons être beaucoup plus réactifs, beaucoup plus mobilisés sur les réseaux sociaux. Allahu Akbar. Eh ala, maliyɛnw, dit non, c'est pas possible. C'est pas la peine. La ilaha illallah. C'est-à-dire aw b'a dɔn mun kɛra sisan, maliyɛnw? En un mot, Macron bɔra sisan ka Mali gouvernement kɔrɔmatigɛ. C'est-à-dire très très stratégiquement, mais nin ye message de ye ka se an ka gouvernement ma. U ka Bumabel ninnu convoquer ni ko ninnu, u k'a dabila dorénavant. I ye faamu? Macron ko on doit être plus collectif. C'est un mot clé. Ko on doit être plus collectif. O kɔrɔ k'olu kan ka fara ɲɔgɔn kan tuguni et plus mobilisé. I ye faamu? Donc anw faralen don ɲɔgɔn kan an ka jamana kanu kama, anw minnu bɛ ka vidéo kɛ ka chronique kɛ an ka jamana ye. Mais an ka gouvernement, tuma dɔw la, ils sont pas collectifs avec nous. I ye faamu? Donc voilà un gouvernement, olu bɛ ka ko sugu bɛɛ kɛ fo ka b'u ka jamana kan ka taa jamana wɛrɛ la pour être collectif, pour que u ka se ka anw ɲɔgɔnnaw sɔrɔ. O b'anw bolo fisabiri la ye. Hali masa min ye kumakan duman ye, tuma dɔw la dɔw t'o sɔrɔ Mali kɔnɔ. U sara bɛ kɛ mun ye? Ko parce que ko jamana ye pouvoir di dɔ ma, ko procureur o b'i sigilen to, olu ka procureur kɛ ka taga MNLA mɔgɔw minɛ, olu ka procureur kɛ ka taa motobatigi ninnu minɛ, k'a fɔ ko dɔ ye marifa ci ka dɔ faga, an y'o ye Facebook sanfɛ, an ka convocation tigɛ ka taa d'u ma fo Tawudeni. U t'o kɛ dɛ. E sigilen b'i ka bureau kɔnɔ, e bɛ k'i ka jamana supporter, ou bien e sigilen bɛ temiyɔrɔ la, e bɛ k'i ka jamana supporter. Faransi ka lamɔden dɔ mun fa ye Mali wari bɛɛ suɲɛ, ou bien a tɔntɔn dɔ y'a bɛɛ suɲɛ, o bɛ wuli ka taga convocation tigɛ i kan, parce que halisa i bɛ ka mɔgɔw bɛ filtrelen don, u fa ye minnu ka école sara, olu an b'a bɛɛ kalama. Aw si tɛ maliyɛn ka tɛmɛ ne kan, aw si tɛ maliyɛn ka tɛmɛ ne kan. Ne ye maliyɛn den yɛrɛ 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 de ye, a dafalen den. Aw bɛ jeu min kɛ, ne bɛ n to, ne bɛ n sigilen to, ne bɛ n to n ka sunɔgɔ la Amérique yan ka aw ka vie bɛɛ prédicter aw ye f'aw dabali bɛ ban. Donc o mɔgɔlankolonw de bɛ ka essayer k'u b'an ralenti. Faransi bɛ ka bon, i bɛna ye mɔgɔ minnu bɛna décourager sisan, n bɛna prédiction wɛrɛ k'aw ye. Donc n'an ma maa minnu b'aw bolo Mali la, n'u bɛ ka kɛlɛ k'aw ye fu falaki fu n'u yɛrɛ ka wari ye, u sɛgɛn n'u wɔsi, ni an m'u minɛ ka ɲa, donc Faransi bɛna wari filtrer ka don olu kan. Donc i bɛ mun kalama? Ni Ala ma danka, i y'a faamu, n'u ma kɛ jamanaden ɲuman ye, u b'u yɛrɛ feere wari kama. Donc c'est pour cela, c'est très très important. Mɔgɔ i bɛ jɔ tuni dɔ la, i sirifu bɛ b'o tu in de la. O de la a ko filɛ nin ye, moi je n'ai jamais aimé. N ye kangari da, ka kangari da, ka kangari da. Donc vous êtes condamné ka bɔ ni degré dɔ ye mun b'a to ni convocation tigɛ kuntan in, a bɛ fu sira la très rapidement. Ka d'a kan pourquoi? Nous, on a des bonnes guerres à faire. Aboubacar Diallo. Avec des alliés, des partenaires de la France dans les opinions publiques, pas simplement. A ye nin mɛn dɛ. Avoir des alliés, des alliades, pour être les alliés de la France dans l'opinion publique. O kɔrɔ ye mun ye? O y'a ye mɔgɔ minnu bɛ réseaux sociaux de kan. Et puis il est en train de, avec un message de ci bɛɛ ma, maa ma ka baara ye réseaux sociaux baara ye, avec un message de ci bɛɛ ma. C'est-à-dire si tu es prêt à joindre leur groupe, voilà l'opportunité pour toi. Avec o de fɔ. Tubabu bɛ kuma tan de. C'est des bandits. Ni bandit kan de. Ça, c'est des langages codés. Ni ne jargon ye. C'est des langages codés. Mais k'a décortiquer aw ye de quoi. Il est en train de parler en leader. Jama ɲɛmɔgɔ bɛɛ b'a dɔn a bɛ ka mun fɔ. A bɛ ka message de ci. Il dit que c'est, c'est-à-dire, carton vert de ye nin ye quoi. Il ouvre la porte. Parce que nin ye kanu kura de ye. U bɛ ka mun sigi tan. Donc machallah, c'est le moment le plus important. An ka administration, an ka gouvernement, an k'an janto an ka vidéokɛlaw la minnu bɛ k'an ka administration supporter. C'est le moment le plus crucial. I ye faamu? Ni marifa in bɛɛ kelen, aw bɛ ka taa marifa min san Russie la. Cette fois-ci, maa minnu bɛ ka vidéo k'aw ye, ils sont devenus des canaux les plus influençants du monde. Poutine m'a fɔ ko Macron m'a fɔ ko avion min bɛ Mali bolo, parce que Macron fana bɛ avion dilan. Macron m'a fɔ ko bombe bɛ Mali bolo, parce que Macron fana bɛ bombe dilan. Macron m'a fɔ ko an bɛ to a kan ba min fɔ, Macron m'o fɔ. Macron ko k'an bɛ ka nin mun kɛ nin 24/7, 24 heures sur 24 heures, ko ne bɛ k'olu ka jamana ci. Ne ka kuma tɛ, Macron ka kumakan de don. Ala k'a mɛn kulo d'an ma. Pour contrecarrer, évidemment, ces fausses informations. Ko y'a ye ko ka kanu sigi, kanu min bɛ dɛmɛ olu fɛ pour que ka contrecarrer kɛ, i n'a fɔ sisan Ne bɛ bɔ ka nin vidéo kɛ, dɔ bɛ bɔ ka dɔ wɛrɛ fɔ minnu tɛ kelen ye. Donc o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, parce que a b'a dɔn ko réseaux sociaux bɛ marcher ni fɛn min tɔgɔ ko algorithme, parce que ordinateur de don. Donc ordinateur de don, a dilannen de don, c'est binaire ko numéro de don. Donc plus u fana ka vidéo kɛ bɛ caya, an fana ka vidéo kɛ bɛ caya. Donc ni mɔgɔ min ta bɛ caya ni mɔgɔ min ta ye, donc algorithme b'o tigi de ta bɔ sanfɛ, que ça soit c'est la réalité ou faux. O la n'an ko k'a ka partager, plus tu partages, plus i ka vidéo bɛ ye. Donc ni mɔgɔ yɛlɛnna Facebook ni YouTube sanfɛ dɔrɔn, n'i ko ko Dante dɔrɔn, ne tɔgɔ bɛ bɔ. Hali n'a sɔrɔ Dante 100 miliyari bɛ diɲɛ kɔnɔ, ne fɔlɔ tɔgɔ bɛ bɔ. Donc o bɛ ka mun fɔ sisan? Pour u ka mɔgɔ caman bila réseau kan, algorithme ka taa olu ka faveur la, au lieu que a ka to an ka faveur la. Parce que a bɛ heure min na sisan, an ka panafricain channel minnu bɛ diɲɛ fan bɛɛ, anw de kelen bɛ ka réseaux sociaux bɛɛ dominer, hali ka tɛmɛ CNN ni BBC ni RFI kan. Parce que f'a ka dɔn, pour que Macron ka bɔ ka kuma kan, o y'a sɔrɔ recherche de kɛra ye, des recherches très concrètes. Ils ont dépensé des millions et des millions d'euros. O document de bɛ ta ka sigi a ma. A kana nin kuma la yɛrɛ et parole de 3 minutes, mais recherche min kɛra ka parole de 3 minutes in d'a ma, ça les coûte des millions pour les avoir. Et gouvernement tulo bɛ na o, ne bɛ ka nkalon tigɛ? Donc a ma bɔ dɔrɔn k'i jɔ dɔrɔn ka kuma ko kuma ka d'a ye. Il avait des, a bɛ fɔ nin ma ko il avait les data, il avait des documents dans sa main. Donc a bɛ ka kuma o de kan. On continue. Pouvoir les stopper de manière très claire au plus vite et porter la valorisation de nos propres actions. A ye nin mɛn ko donc k'u b'o kɛ ka se ka anw na jɔ le plus vite possible, ko ka valeur di olu ka action ma. Donc regarde encore, nin ye mananakan wɛrɛ bɛ yan tuguni, bandit de don tuguni. Quand il dit pour mettre la valeur sur leurs actions, a ye kuma in lamɛn dɛ, cela veut dire que ça soit leur action est bon ou mauvais, peu importe, que leur action seulement aura de la valeur, c'est tout. Bien vrai que c'est des actions de néocolonialisation, bien vrai que c'est des actions pour vraiment et garder l'Afrique comme si l'Afrique, c'est leur gâteau. Et puis, il y a pourquoi Macron se tient toujours sur l'Afrique? Pourquoi Macron tient un combat mené pour être un bon président dans son propre pays? Pourquoi même Macron parle de l'Afrique dans sa bouche? C'est ça que nous, la génération, en génération, là. You think Africa is yours. Macron bolo ko Afrique y'a ta di. C'est ça la réalité. Donc maa minnu bɛ fɛ ka mɔgɔ minnu bɛna don nin ko in na, a b'a kɛ Ala kama, a kana Africains na maloya. Je vous en prie. A b'a kɛ Ala na kira kama, maa si kana sɔn ka Africains na maloya. Parce que a bɛ Macron kɔnɔ ko Afrique y'a ta de. A bolo ko Afrique y'a fa ka ganforo de. Cet égard, nous devons beaucoup mieux utiliser le réseau France Média Monde, qui est absolument clé, qui doit être une force pour nous. Et je pense que nous avons collectivement repensé notre grammaire. Donc, ko olu kan ka France Média Force utiliser ko mun ye fɛnba y'u bolo, alors que ça, c'est faux, parce que si ça c'était le cas, vous n'allez pas sortir pour parler de ça. En influence, je veux ici aborder aussi un levier plus défensif. Et c'est une mission nouvelle des dernières années, mais qui doit être au cœur des missions du réseau. Donc k'u ye technologie kura dɔ labɔ nin kama pour que ka Afrique kɛlɛ, ko qui est plus défensif, qui doit être plus dominant sur les réseaux. Donc i bɛna ye hali u bɛn'u ka langage changer, parce que u ka tubabukan cɛɲumanin ninnu, ça marche plus. E m'a ye hali kunu kunnasini ORTM ko k'u bɛna bamanankan fɔ wa? Donc ORTM fɛnɛ, u ka recherche bɛ k'u ka d'u ma, u y'a faamuya, o fa tɛ mɔgɔ si la. Maliens, on doit être très fiers de nous. On a changé le jeu. Assimi Goïta a changé le jeu. Choguel Kokalla Maïga a changé l'histoire du monde devant le monde. Les Maliens ont maîtrisé, an ye soso média, an y'a maîtrisé ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan, nous les Noirs. Donc vraiment, an bɔra, jɔn tun bɛ se k'a bili kunna ko ne bɛna Faransi ci diɲɛ kɔnɔ? Qui pouvait imaginer ça? Nous avons collectivement repensé notre grammaire commune. Donc Maliens, a ye Macron ye, Macron bɔra ka bin k'ala maloya diɲɛ bɛɛ ɲɛna. À bon entendeur, salut. Donc an ka bɔ Macron na, j'avance un peu plus. Eh Maliens, aménagement ka gɛnni ko a sabatira. A b'a fɔ ko tare tare. Ni fiɲɛ bɔra min, fiɲɛ duman, ni fiɲɛ durugulen, fiɲɛ duman, ni fiɲɛ dumanba in bɔra min, aménagement ka gɛn ka bɔ an ka Mali la. Mamadu Tarawele a bisimila la. Mali kumana bi UN kɔnɔna la. Mali kumana, Mali y'i da don aménagement avec des expectations claires. Mais o bɛɛ la, an b'u gɛn. Mais expectation min fɔra, Maliyɛnw bɛ ka mun ɲini, an ka gouvernement bɛ ka mun ɲini walasa ka waleya aménagement fɛ, u tɛna kɛ bi, u tɛna kɛ sini. Mali gouvernement ko désormais ko pour que MINUSMA ka to anw fa jamana kɔnɔ, ko MINUSMA bɛ taa guerre kɛ Kidal, i n'a fɔ ko Maliyɛnw bɛ ka taa guerre kɛ Kidal cogo min na. Pour que MINUSMA ka to an ka jamana kɔnɔ, an bɛ fɛn fɛn kɛ, MINUSMA b'a ɲɔgɔnna kɛ. MINUSMA tɛ kɛ yɔrɔ ye tuguni ka taa kɛ sunguruntigɛ ye. MINUSMA tɛ kɛ yɔrɔ ye tuguni ka t'i sigi mobiliba kɔnɔ. O tɛ kɛ tuguni Mali kɔnɔ, c'est fini. Mali y'o résolution de demander. En même temps, a b'a dɔn fɛnɛ, Abdoulaye Diop, parce que an bɛɛ kelen bɛ k'an yɛrɛ ɲinɛ o kɔ, on doit parler de ça de plus. Abdoulaye Diop, son excellence, o fɛnɛ kan ka taga ni Faransi ye Bagolo siman ka UN na. An kana ɲinɛ o kɔ dɛ. On doit parler de plus que ça. Il faut pas k'an k'o kuma dabila. A y'a ye sisan, réseaux sociaux, Macron bɛ siran ale de ɲɛ, a da de don. Ne ka kuma tɛ dɛ, a yɛrɛ de y'a fɔ sisan, a yɛrɛ de bɔra sisan sisan k'a fɔ. Donc an b'an jija ka ko sugu bɛ kɛ k'an da don o fɛnɛ kuma la. An k'o don an ka topic la diɲɛ don o don. La France doit être jugée par leur criminalité qu'ils ont fait au Mali et l'AMINUSMA sera renvoyé à bon entendeur salut. Mais ayi, Mali ka kuma la, mais Mali ka expectation kura ye mun ye AMINUSMA La kan? Parole au Mali, qui sera suivi par la Fédération de Russie. Monsieur le secrétaire général, le sous-secrétaire général, Excellences, Mesdames et Messieurs, Monsieur le modérateur, chers compatriotes, Mesdames et Messieurs les participants, je voudrais tout d'abord remercier les panélistes pour la qualité de leur présentation. Comme vous le savez, le Mali est à la fois contributeur de troupes dans les opérations de maintien des Nations Unies et depuis 2013, pays hôte de la MINUSMA, d'où l'intérêt pour moi de participer à ce sommet et à l'examen de ce thème sur les principaux défis des opérations de maintien de la paix des Nations Unies. En effet, depuis son déploiement au Mali en 2013, la MINUSMA évolue dans un environnement sécuritaire volatile, marqué notamment par les attaques terroristes. C'est l'occasion de rendre de nouveau un hommage appuyé à toutes les femmes et à tous les hommes qui travaillent sous la bannière Donc ko depuis AMINUSMA nana, ko donc ko ko tɛ ka marcher, ko donc ko an bɛ kuma la heure min na, ko il est temps que nin ko ka lajɛ cogo wɛrɛ la quoi. Mais aussi la, an t'u to yen, an b'u gɛn. Gouvernement kɔni kuma na, mais an u tɛ to an ka jamana kɔnɔ dɛ. De la MINUSMA dans les conditions difficiles, souvent au péril de leur vie pour maintenir la paix et pour protéger nos populations et leurs biens. Cependant, malgré tous les efforts et tous les sacrifices consentis, la situation sécuritaire au Mali s'est dégradée. Et l'insécurité Ko o bɛɛ la, ko AMINUSMA, ko bien vrai que ko AMINUSMA nakun ko u bɛ k'a jigi a hɛrɛ de ye, ko mais ko a ma foyi ɲa, ko situation sécuritaire Mali la, k'a tɔ bɛ ka tiɲɛ, foyi ma fara kan, a fɛ foyi ma bɔ a la, a tɔ bɛ ka juguya de. S'étant étendue du nord à toutes les régions du pays. Les pays voisins en sont également touchés. Nous devons changer d'approche pour inverser cette tendance dangereuse. C'est essentiellement la raison pour laquelle le gouvernement du Mali réclame depuis 2013 un changement de paradigme et une adaptation du mandat de la MINUSMA aux réalités du terrain. Donc ko depuis 2013, Mali gouvernement bɛ k'a ɲini UN fɛ ko ka AMINUSMA ka process changer par rapport à la réalité du terrain. I ye faamu? Donc bi ma Mali bila nin kuma in na. O de la ne ko ni UN y'a a résolution sigi salam lafiya, n'u m'a sigi salam lafiya, la réalité est quoi maintenant? Anw na jɔ tuguni, parce que la fois passée, an ko ka taa kuma cogo min na, u taara kuma ten, u y'o changer, a bɛɛ la AMINUSMA fila an da la. Donc an bɛ kuma la heure min na, nin kuma ni cɛ in, parce que les Maliens réclament que l'AMINUSMA quitte notre pays. On veut rien avoir avec la France. Assimi Goïta, avec tout le respect, son excellence, ni ma i teliya ka nin ko in ɲɛnabɔ, le temps ne pardonne personne. Nul contrôle le temps. Parce que plus an bɛ mɛn nin ko in kumasu ko la, plus la France va se préparer pour nous détruire encore. Donc on ne peut plus jouer les beaux discours. La réalité est très simple. Le Malien ne veut plus l'AMINUSMA au Mali. Que ça soit, l'AMINUSMA soit sur le terrain ou pas, on ne veut pas l'AMINUSMA chez nous. Tout ce qui est français, tout ce qui peut être proche aux Français, on ne veut plus. On n'en veut plus. An bɛ se k'an ka kan teliya cogo min na k'an ka kan fɔ an yɛrɛ ye, o de kan ka kɛ. On veut plus. An tɛ fɛ ka foyi kɛ ni Faransi tuguni. E ye Faransi président in k'i sigi, a da tɛ kuma foyi la ni anw ka jamana tɛ. Assimi Goïta, quelle a été la dernière fois vous vous êtes occupé de l'affaire des Français? Jamais. Quelle a été la dernière fois et un président africain parle ce qui se passe en France? Quel est notre problème dans ça? Ce n'est pas notre affaire. On a nos propres problèmes. Pourquoi la France est aussi occupée de l'affaire de l'Afrique? C'est ce que vous, les dirigeants de l'Afrique, vous devrez vous poser comme question. Ce n'est pas scientifique. A bɛ komi dɔ ka bɔ a ka baara la sisan k'i bɛna fɔ ne ka n ka baara yɔrɔ gérer cogo min na. Ne ma tila n ka baara yɔrɔ gérer la o. Ne mɔgɔ jumɛn bɛ mun bɛ ka kɛ ko mɔgɔ wɛrɛ ka bureau kɔnɔna la? C'est pas mon affaire. J'ai tant de choses à faire moi-même. Donc oh, les Maliens ne sont plus au dos, les Africains ne sont plus au dodo, c'est le temps est fini. Donc il faut ce temps est fini. Donc il faut qu'on commence à être décisif et prendre des exécutifs décisions le plus vite possible. Plus on se débarrasse de ces Français, plus on peut vraiment commencer à construire notre pays. Donc on veut plus la MINUSMA chez nous, malgré le beau discours de mon frère. Le gouvernement du Mali, sous la forte pression de nos populations, a pris la pleine mesure de la situation en décidant d'agir pour protéger nos populations et leurs biens et sécuriser le territoire national. Nous avons consenti d'énormes efforts pour recruter, former et équiper nos forces de défense et de sécurité. Ces efforts soutenus vont se poursuivre parallèlement aux actions politiques de développement économique et social dans le pays. Maximum de partage. Le souhait le plus ardent de Allez, la population partager. du Mali est que Je veux la 370 appuie partages, s'il vous véritablement plaît. Ces actions du gouvernement afin qu'elle puisse jouir des dividendes de la paix. Pour ce faire, la MINUSMA doit avoir un mandat adapté. Elle doit changer sa posture passive pour devenir un acteur sécuritaire majeur sur le terrain en appui aux forces nationales. Donc, ko MINUSMA kan ka a ka a sɔnkɔrɔ k'a k'o dabila, k'u bɛ fɛ MINUSMA ka kɛ force de terrain kan pour appuyer. Voilà, c'est à dire an ka sɔrɔsiw bɛ faga yɔrɔ o yɔrɔ, MINUSMA fana bɛ sa yen. I ye faamu? Fɛn b'an ka sɔrɔsiw sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ, fɛn bɛ MINUSMA fana sɔrɔ yen. À bon entendeur, salut. C'est à dire ni moins ni plus. Ni marifa cira Mali sɔrɔsiw la, marifa bɛ ka ci MINUSMA fɛn la quoi. Donc k'o de ye tagabolo kura ye, ko tagacogo foyi t'a la n'o tɛ. On écoute jusqu'à présent. Et collaborer étroitement sur le terrain avec les forces maliennes, y compris au niveau opérationnel. Togo bɛɛ la. Monsieur le modérateur, ma deuxième observation majeure est de réaffirmer le soutien du Mali à l'initiative Action pour le maintien de la paix, A4P, ainsi qu'à l'étape suivante, A4P+. La réussite des opérations de maintien de la paix des Nations Unies relève de la responsabilité collective, mais différenciée de tous les intervenants, que sont le Conseil de sécurité, le secrétariat des Nations Unies, les États membres et les pays hôtes. Dans cet esprit, le Mali a mis en place une structure de suivi et de coordination des activités de la MINUSMA. Pour conclure, je voudrais réitérer l'engagement du gouvernement du Mali à continuer à travailler avec tous les partenaires qui le souhaitent. Donc ko yan'a ka bɔ kuma la, k'a bɛ fɛ k'a yira bɛɛ la ko Mali kelen bɛ ka décision de ta, ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ Mali ka taa ɲɛ, Mali bɛ fɛ ale n'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Qu'ils trouvent ici l'expression de notre gratitude, gratitude infinie pour le soutien constant. Mama bɛ ka Mali dɛmɛ, Mali bɛ Ala tanto k'u fɛnɛ tanto. Merci beaucoup, Monsieur le ministre, de nous rappeler ici combien Action for Peace and Action for Peace Plus parlent de partenariat et que aussi toutes les missions qui sont déployées dans ces conditions difficiles ont non seulement le mandat de faire la protection des civils, mais aussi de contribuer à renforcer les capacités. Donc aw tulo b'a la. Donc Mali taara nin de fɔ bi UN kɔnɔna la. Donc ne ka kuma tɛ dɔwɛrɛ nin kan, ne bɛ kuma lase de kɛ nin kan. Et on remercie vraiment notre gouvernement pour leur effort. Et je sais qu'ils sont un peu politiques, ko dɔw bɛ yen u se k'a fɔ, kuma dɔw bɛ yen u se k'o fɔ. Ça, je comprends et je les respecte. Mais la réalité est quoi? Les Maliens ont décidé de prendre notre destin en main. On ne veut pas la MINUSMA. On ne veut pas un MINUSMA à côté de nous. On ne veut pas un MINUSMA à notre côté. On ne veut rien avoir avec la MINUSMA. La MINUSMA doit aller garder la France. La MINUSMA peut aller en Ukraine. L'Ukraine a autant besoin de eux. Il peut quitter chez nous. C'est la réalité. C'est ce que les Maliens veulent et c'est la réalité. An ka bɔ yen, an ka da don diɲɛ breaking news wɛrɛ la tuguni. Ne bala Maliyɛnw, n y'a fɔ aw ye n ko breaking news de bɛ n bolo yan bi, mashallah. Et an ye Charles Levron ye, an y'a ka lettre sɔrɔ. Charles Levron in kumana, n'o ye Russie la ministre des Affaires étrangères. A ye a kumana Poutine tulo kɔrɔ. Awɔ, Charles Levron in a ko Poutine ma ko Poutine, ko c'est pas la peine, ko mun de bɛ Africains na sa, ko spécialement les Maliens. Charles Levron in kumana Poutine tulo kɔrɔ. A ɲɛ b'ale la, a bɛ ka kuma Poutine tulo kɔrɔ. A ko Poutine ma, an ka da mɔgɔw la. Charles Levron, russe, ministre des Affaires étrangères, vient de souffler à Poutine. Monsieur le Président, je ne comprends pas les politiciens maliens, malgré que les preuves soient trouvées contre la France d'être complices des terroristes. Ko ale ma se ka Mali politiciens faamuya. Ko malgré que preuve bɛ nana yira k'a fɔ ko Faransi de bɛ ka complicité kɛ pour déstabiliser le Mali. Au Mali, malgré que les Maliens détiennent toutes les preuves et que l'Union européenne ne veut pas mettre sur sa table de vérification et validation. Ko Mali politiciens sigilen ɲɛ bɛ nin na, ko bien vrai k'o ɲɛ b'a la, ko preuve bɛɛ bɛ an ka gouvernement kura in bolo, ko bien vrai k'o ɲɛ b'a la, européens bɛ ka u bali ko walasa an kana n'an sigi ka fɔ kɛ na k'a bila tabali kan walasa a bɛ se ka vérifier. I b'a bila i kun na ko n'a y'a sɔrɔ la France est aussi innocente comme elle disent, a b'a fɔ de ko eh, vous nous avez accusé, ok, a ye nana ko preuve ye, il faut amener tout sur la table, an ka taa tribunal la san san san. I ko ko ne de ye sonyali kɛ, i ko ko ne de ye mɔgɔ faga, fo n'a y'a sɔrɔ ne ma aw dɛmɛ de, n'o sen jɛra, n'o bolo jɛlen, walahi, n'an ma taa an sigi ka nin ko ɲɛfɔ k'i bɛ ne ka jamana humilier, vraiment, ne yɛrɛ b'i taa n'i ye tribunal la, ne yɛrɛ b'i suit pour diffamation. A ye France ye k'o kɛ, n'o m'o kɛ, au lieu de faire ça, la France bɛ ka médiateur bila ka na Macky Sall bura ko kana anw deli. Quelle honte! Aucun politicien ni aucun parti politique du Mali n'a fait de déclaration pour son pays, ni montré qu'ils sont prêts pour leur pays. Charles Levron ko Poutine ma ko nin bɛɛ kelen, ko Mali kɔnɔ Sidi Jara, ko Mali politicien kelen, Mali parti politicien kelen n'a bɔra an balimakɛ a tɔgɔ Fɔnba la, Fɔnba bɔlen a la, Fɔnba yɛrɛ t'i yɛrɛ kɛ politicien, ale ko k'ale c'est un révolutionnaire. J'aime trop monsieur Fɔnba. Fɔnba, Ala k'i simaya, Ala k'a ɲɛ m'i la. Ko Mali politicien kelen ma bɔ ka déclaration kɛ Mali kelen k'a fɔ k'a bɛ taa ni Faransi ye bɔgɔ jeninen kɛnɛ kan. Mali politicien kelen ma bɔ ne faamu k'a yɛrɛ k'a fɔ qu'ils sont prêts pour défendre leur pays. Ko quelle honte! Ni diɲɛ wɛrɛ ministre de kumakan ye an ka jamana politiciens ma. Ne t'a dɔn politiciens bolo ko tono an ye tonneau vide de ye. Ne t'a dɔn u bɛna mun kɛ nin kɔfɛ. O ja fanga ka di aw ye ka tɛmɛ aw ka jamana kan. Ja aw ta tɛ jama ɲɛmɔgɔ ɲuman ɲinini ye. Ja aw ta ye a k'aw sigi dɔrɔn, Mali bɛ sanuba min bɔ, aw ko affaires traité. Bien vrai que a ye dɔ sɔrɔ, a ye dɔ kɛ sonyali la, o si t'aw bɔ. Nin y'a bannen de ye, a banna pewu pewu pewu. Tic tac, tic tac, a banna, a banna. Et VIP et pour que n ka téléphone numéro bila, n ka numéro dɔ in bila fɛn kan quoi, parce que n bɛ ka baara kɛ ni numéro dɔ in de ye. N'a t'i tɔɔrɔ, numéro dɔ in bila fɛn kan, o la n bɛ se ka appel dɔw ta quoi. N'a t'i tɔɔrɔ, parce que ne yɛrɛ tɛ numéro in dɔn yɛrɛ. Aw jɔ tan, n bɛna numéro in sɛbɛn quoi. Aw jɔ, n ka numéro bɔ, parce que n ma tila so la dɔɔni dɛ, mais n bɛ numéro bila, parce que aw an ka chat ligne na dɔɔni, n b'a dɔn su kɔrɔ Afiriki. Mais aw jɔ, n ka WhatsApp numéro dɔ in da aw ma, a k'o sɛbɛn, parce que n bɛ ka so kɛ yɔrɔ min na, a tɛ n bolo n sigilen quoi. N yɛrɛ kan ka numéro in ta de sisan. Ah, 504, a y'a sɛbɛn, le numéro c'est 504 881 4858. Oui. Ah bon, c'est 504 881 4858. Donc VIP, i bɛ se ka a sɛbɛn. Donc o de ye n ka WhatsApp numéro ye nin show in kama, pour le moment, pour aujourd'hui quoi. O de ye n ka bi WhatsApp numéro ye bi show kama. Donc on continue. Et donc a y'i kanto Charles Levron, et à quoi sert ces partis politiques? Si vraiment ils veulent le bien du Mali, pourquoi ne pas participer à la libération du pays contre le terrorisme? Donc, que lui ne voit pas vraiment mun b'an ka parti politicien na, ko vraiment nous Mali avancement de ka d'u ye, pourquoi u tɛ jɛ ka na gouvernement dɛmɛ u ka se ka nin terroriste kɛlɛ in kɛ ɲɔgɔn fɛ? Il faut vraiment que le peuple malien donne une bonne leçon aux dirigeants de ces partis politiques ou il faut supprimer ces partis politiques. Ko vraiment k'an bɛ kuma la heure min na, ko komi Mali parti politique tɛ k'u da don kɛlɛ la, u tɛ k'a yira k'a fɔ ko terroriste kɛlɛ b'u u jɔrɔ, u t'u ka problème, u dun bɛɛ ye Ala kale an ye yan ko n'olu kɛra président ye, u bɛ goudronbaw da, olu kɔni tɛ foyi kɛ fo n'olu kɛra fanga la. Ayi, ne bɛ k'an sigi, ne bɛ n to Amérique yan ka baara kɛ, ka n ka temps bɛɛ conserver n ka jamana ye, i ye faamu, parce que n b'a dɔn n'a ɲɛna, an bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ. Olu ta to yen dɛ, olu ko de ko fo olu k'u sigi Asimi nɔ la. Awɔ, ko f'i ka Choguel ka baara de d'olu ma. Ayi, non, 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 n'i ma Choguel ta d'olu ma, c'est à dire tant que ils sont pas là sur la table, foyi tɛ d'olu ma. Donc an b'a la deli Asimi ka baara caya, a ka baaraw créer, n b'a dɔn a bɛna kɛ ni Faransi y'a sen bila o la, bɛɛ bɛ se ka baara sɔrɔ o la, ninnu bɛ se ka an to yen, an bɛ lafiya cogo min na. Donc si ils avaient fait des déclarations, l'ONU serait obligée de voir le contenu des preuves. A ye nin mɛn. Donc ko ni Mali politiciens kun bɔra ka déclaration kɛ, k'i kun bɛna ye, ça allait encourager l'ONU pour que U ka se ka bɔ ka a ko ta k'a lajɛ de plus concrète. Ni Mali politicien kun bɔra, Umar Keita, i ye faamu, ka déclaration kɛ, donc k'i kun bɛna ye ko ONU kun bɛ nin ko ta k'a lajɛ plus concrètement. VIP, il faut numéro sɛbɛn. Bon, n t'a dɔn ni téléphone bɛ ka don k'an to yan, mais ni n ka WhatsApp numéro de ye nin ye. VIP bɛ se ka numéro sɛbɛn pour que mɔgɔw bɛ se k'an sɔrɔ cogo min na n'a t'i tɔɔrɔ. N ka foli bɛ Erwin Ken ye London nin yɔrɔ in na. N ka foli bɛ Touré Umar ye nin yɔrɔ in na, mashallah. N ka foli bɛ Sumayila Dante ye. N ka foli bɛ Usumani Kulubali ye fo Abidjan. N ka foli bɛ Bakari Senaba ye, mashallah. N ka foli bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen ye. Donc, malgré tous les biens faits de l'armée malienne, malgré les traques aux terroristes, aucun parti politique soutient l'armée. Ko bien vrai que an ka jama ɲɛmɔgɔw, Assimi n'a ka mɔgɔw, son excellence, u bɛ ka baara sugu bɛɛ kɛ, malgré que u bɛ ka bɛɛ kɛlɛ, mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka bila Mali kɔ, Mali bɛ k'a bɛɛ kɛlɛ, malgré que u bɛ ka baara kɛ tiɲɛ de kan, k'o bɛɛ la, ko Mali parti politique si tɛ ka armée supporter. Mais quelle honte! Comme les militaires leur donneront le pouvoir après s'ils se comportent ainsi? Comment les militaires, ko cogo jumɛn ko militaires bɛ se k'a fɔ k'u bɛ pouvoir di Mali parti politique ma, ka da kan ne nin comportement ye? Quelle honte! A bɛ ka se ka numéro in sɛbɛn yan. Voilà, c'est 504 881 48 58. Bon, peut-être téléphone tɛ sonné k'an to n ka bureau in kɔnɔ, parce que nin ye bureau kura kura de ye, n yɛlɛmana a kɔnɔ kunun kɔrɔ. Donc je crois que connexion bɛ sɔn ka kɛ problème ye yan, mais je crois que WhatsApp bɛ sɔn ka marcher. Mais n kɔni n kɛlen bɛ ka téléphone labila, an bɛ kuma la heure min na, n'a sonné la, n b'a ta, mashallah. Donc donc an nana ye, donc maliyɛnw, donc yanni n ka taga yɔrɔ jan, n bɛna scénario dɔ yira u la. A k'a lajɛ k'a fɔ ko Faransi na anw man ka kuma tuguni, i ye faamu. Faransi ko kan ka ban de bɔn. Maliyɛnw, ni nana lajɛ, Faransi bɛ ko ko la, a jamana bɛɛ halakilen don. Hali ni ma fara ka ni ma fara ka Faransi tɔgɔ fɔ i ka jamana kɔnɔ dɔrɔn, Ala b'i ka jamana halaki, i ye faamu. Faransi da bɛ ko ko la, a dugu halakilen don. N bɛna preuve yira aw la sisan, a ka dɔn k'a fɔ ko Faransi yɛrɛ ye jamana halakilen ye, i ye faamu. Selon les banques mondiales, ni nana Banque mondiale lajɛ, et en d'autres termes, les 10 puissantes économies africaines par ordre et du mérite, ni nana lajɛ Afrique kɔnɔ, Mama Tanja, jamana 10 min bɛ yen ni nafolo b'a bolo, a si tɛ tubabu dun Faransi ka jamana ye. Niger, i ye faamu, premier et les 10 premiers financements et stable Afrique, c'est à dire wari bɛ jamana minnu bolo Afrique, n'a b'a fɔ ko u b'u yɛrɛ sɔrɔ u yɛrɛ ye, Niger b'o la, et Nigeria b'o la. Niger tɛ, Nigeria. Deux, Afrique du Sud. Trois, Égypte, a ye faamu, Égypte b'o la. Naani, Algérie b'o la, Algérie dizi b'o la, Maroc b'o la, Éthiopie b'o la, i ye faamu. Ni nana lajɛ, duuru, Maroc, wɔɔrɔ, Éthiopie, wolonfila, Kenya, 8, Angola, 9, Ghana, 10, Tanzania. A ye Faransi tɔgɔ mɛn a la? Donc pourquoi halisa an bɛ Faransi ko kuma la an ka jamana kɔnɔ, si c'est pas vraiment pour nous faire humilier? Ni nana lajɛ, première observation, observation fɔlɔ ye mun la? On a cinq pays anglophones. Ne bɔra ka jamana 10 min fɔ aw ye, jamana duuru la, jamana duuru ye bɛ anglais de fɔ a jamana la, Faransi kan fɔlɔ t'a la. O jamana 10 na, jamana saba o bɛ berbère de fɔ, jamana kelen o bɛ lusophone fɔ, et jamana kelen o bɛ langue non coloniale, jamana ma mara, n'o ye Éthiopie ye, o b'o fɔ. Faransi kan fɔ kelen t'a la, i ye faamu. Allo? A, i ni su. Tɔgɔ ni jamu ni bɔyɔrɔ? Alu Kɔnta ka bɔ New York. Alu Kɔnta, bisimila, mɔgɔw tulo b'i la. Ah bon, politicien ninnu sisan kɔni, bon, an bɛ jɛ ninnu kɔ de quoi. Ninnu tɛ faso fɛ quoi. Bon, ma da ni ninnu ye maliyɛnw yɛrɛ ye quoi. Mashallah. Sisan an bɛ yɔrɔ min, an kan ka MINUSMA gɛn, négociation t'a la quoi. Naam. An filɛ nin yɔrɔ min, an mago tɛ MINUSMA na quoi, parce que ni MINUSMA b'an bara, u b'an toujours an ka armée bɛ monter la force, monter en puissance la. Naam. U bɛ taa kalon tigɛ ka da an ka cɛdenw na, ka taa rapport kolonw kɛ. A bɛɛ u mago b'an ka nord in de la. An ka MINUSMA gɛn ka bɔ yen. Ni Mashallah. MINUSMA bɔra yen, a tɔ bɛ to an ni tamasegi ninnu cɛ quoi. Naam. Ani mɔgɔ minnu bɛ bɔ la, minnu bɔra o don na ka bɔ, ninnu t'an ka maliyɛn ninnu ye quoi. Ninnu ye mɔgɔ minnu bɔra Libi ka na quoi. Naam. O rebelle ninnu de bɔra ka o don na ka manifester quoi. Naam. K'u ka indépendance fêter quoi. N'o tɛ, an ka Touareg ninnu, maliyɛn, an yɛrɛ baden ninnu, olu tɛ ninnu ye quoi. Naam, naam. Awɔ, i y'a ye. Non, Kɔnta, i ka analyse ka ɲi. Naam. Oui, il faut que gouvernement ka a jɔ a jɔyɔrɔ la. MINUSMA, an k'u n'u y'an bɔra dɔrɔn ka MINUSMA kɛ, u ka taa don a tɔ kɔrɔ k'u gɛn quoi. Mashallah. N'u y'a an bɔra dɔrɔn, an ye manifestation kɛ dɔrɔn, k'u ka taa o sufɛ ou bien o sɔgɔma, u bɛ bɔ k'a fɔ ko MINUSMA ka taa quoi, ko déjà jamanadenw t'u fɛ, u k'u ka minɛnw cɛ quoi, a banna. Naam, i ka calcul a bɛ ko tilani ɲɛkili. Awɔ, i y'a ye. Ouais. N'o tɛ, bon, a tɛmɛna a dama kan quoi. An y'an ka plainte bila Nations Unies na, u m'an ka plainte ta, u bɛ taa sanction kirikara da an ka mɔgɔw kan. Ça, c'est pas bon. C'est pas du tout nécessaire. Ouais, non, molobaliw de don, parce que u bɛɛ da bɛ kɔmɔsɔn in na, u bɛɛ da bɛ buru kelen na. C'est ça, i y'a ye. An de ka jamana y'an ta ye, jagoya ko f'i k'an ka gazi bɔ jagoya ani pétrole k'a suɲɛ ka taa, a tɛ kɛ dɛ. Hali n'an bɛɛ bɛ sa, a tɛ kɛ. Mashallah. Non, an bɛɛ bɛ marifa ta, walahi, a tɛ kɛ. Ah non, a tɛ to kɔ. Non, a tɛ to kɔ, kɛlɛ don, a walahi, an bɛɛ b'a la. Mais Kɔnta, k'i to téléphone na, yanni ka ligne di mɔgɔ wɛrɛ ma, i ye mun faamuya Macron ka bi discours la, ko ka k'u bɛna pivot dɔ créer Afrique pour que ka anw kɛlɛ réseaux sociaux kan, i ye mun faamuya o la? Bon, nafa t'a la quoi. N'a ka d'u ye, u ka France bɛɛ la réseaux sociaux kan. Mashallah. An t'olu lamɛn, an b'an ka mɔgɔw de lamɛn quoi. Mashallah, merci beaucoup, Kɔnta. Oui, parce que an bɛ e de lamɛn ani an b'an ka mɔgɔw lamɛn, an t'olu lamɛn o. Inshallah, Kɔnta, merci beaucoup. N'u yɛlɛla n'u ye, an bɛ taa da u kan, u bɛɛ bɛ jigin ka bɔ a kan. Na, mashallah. Awɔ. Merci, i Kɔnta, i ka New York bɛɛ fo n ye. Awɔ. Salam alaikum. Merci. Bye bye. Donc minute 2 de bɛ di bɛɛ ma, parce que mɔgɔ ka ca ligne na. I tɔgɔ ni jamu, n'i ye wele kɛ, i b'i tɔgɔ ni jamu ni bɔyɔrɔ fɔ, i bɛ tɛmɛ n'i ka kuma ye. I tɔgɔ ni jamu ni bɔyɔrɔ. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jabo Jibe, Algérie. Ah, Jabo i Jibe, bisimila. Ne ka hakilina ye min ye, fɛn min ye MINUSMA ko ye, ne ka hakilina ye min ye, MINUSMA yɛrɛ, an ka problème o de. Naam. Mali problème de MINUSMA, MINUSMA bɛɛ na, a bɛ ɲini ka san 10 bɔ. Naam. Don o don, hadamadenw bɛ faga la, nɔ tɛ kɛ an yɛrɛ, an dun na ko yɛrɛ jamana in kɔnɔ, est ce que olu yɛrɛ tɛ terroriste ye? Naam. N'i y'a lajɛ, o don na, kɛlɛ min kɛra na Tessit fanfɛla la yɛrɛ, n'a fɔra ko Kurawusu mɔgɔ de taara mɔgɔ banabaatɔ ta, normalement olu kan ka an ka mɔgɔw de dɛmɛ, mais olu kan ka taa Naam. terroriste place. Donc ne yɛrɛ ka hakilina, ne ka analyse yɛrɛ kɔnɔ, terroriste tɛ Mali kɔnɔ. Naam. Terroriste tɛ yen. Naam. Tubabu intérêt ɲini mɔgɔw de bɛ yen, u bɛ ka mɔgɔw de financer ka na pour que u bɛ se k'an ka ressources minéraux ta yen na ka taa n'u ye, o dɔrɔn de bɛ yen. Effectivement. Hakilina o de. Effectivement. Filanan ye jumɛn? Min ye Kidali ko ye. Naam. An ta armée Mali, an ma Kidali ta yan, Mali zéro, an ka armée bɛ fɛn fɛn kɛ, a bɛɛ ye zéro de. Naam. Parce que u bɛ taa dilan Kidali de. Naam. Ne ka hakilina o don. Salam alaikum, aw b'a hakɛ to. Merci beaucoup. I ka foli diyara n ye, Jimbe. I ka kuma ɲɛna, i ka analyse ka ɲi trop. Merci, salam alaikum. Vraiment, Jimbe ko MINUSMA se ka to an ka jamana kɔnɔ, ko tant que MINUSMA b'an ka jamana kɔnɔ, ko daba an ye sunɔgɔ t'an ye, ko donc ko ça peut pas être négocié. Donc an bɛ tɛmɛ n'an ka baro, yanni weleli wɛrɛ ka wele kɛ. Ligne bilalen don aw ye, 881 4858. Donc ni nana lajɛ, allo, allo. Oui, grand frère, ça va? Dɔgɔ Farin, salam alaikum. Tɔgɔ ni jamu ni bɔyɔrɔ? Omar Koulibaly, ka bɔ Algérie. Ah, Umar i Kulubali, n b'a jigin i bɛ hɛrɛ la, minute 2 b'i bolo. Ok, Mali poti parti minnu bɛ Mali la. Naam. Normalement, o kan k'o parti ninnu bɛɛ ci. Ma naam. Parce que parti minnu bɛ yɛrɛ, o ka ca Mali population yɛrɛ ma. Naam. Donc parti minnu de don, partiw de don dɔrɔn pour que ka jamana nafolow dun. Naam. Partiw bɛ yen, a ta mɔgɔ yɛrɛ tɛ mɔgɔ 100 bɔ. Naam. Donc parti ninnu, c'est trop. Donc Mali politiciens fana, o ma bɔ ka Mali soutenir, fɛngɛ plainte min donna Mali France contre la. Naam. Foyi tɛ, parce que France ta mɔgɔw de don. Naam. Olu tɛ fanga ɲini maliyɛnw kama, o bɛ fanga ɲini France de kama. Naam. Donc olu tɛ se ka bɔ ka Mali soutenir. Naam. Parce que an y'a mɛn, dɔw yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko Mali tɛ se ka France convoquer OTAN na. Naam. Donc normalement, o ka kan ka parti ninnu bɛɛ ci. Naam. Ni parti ninnu ma ci, Mali tɛ suma. Naam. Parce que bɛɛ bɛ ka ta de ɲini, o tɛ ka ɲini jamana kama, bɛɛ Naam. bɛ ka ɲini o yɛrɛ de kama. Oui. Wa min bɛ ne bolo, o dɔrɔn de don. Donc n bɛ foli di bɛɛ ma, n bɛ foli di président, an ta président Hasimi Koyita ma. A tulo b'i la. Ani Choguel, Ala ka kɛnɛya di an ta ministre Choguel ma. Allahumma min, Allahumma min. Donc Ala ka sini kɛnɛya fana di e ma. Allahumma min, Ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma, mashallah. Amina, inshallah. I Kulubali, i ka Algérie bɛɛ fɔ an ye. Mali kɔ kan. Mashallah. Sa Mali, Mali ta ko la. Eh, eh. Sɔnna n'an ta ni bɛ to a la, an ta ni an ni an ni ka to a la quoi, Mali ka kisi. Mashallah, dɔ de sara anw ye walasa anw ka se yan bi. Mashallah, merci beaucoup. Wallahi, wallahi, merci. I Kulubali. Merci, Salamu merci. alaikum. Ah, donc Kulubali ka kuma ɲɛna. An bɛ kuma la yɔrɔ min na, Chine fɛnɛ kumana. L'ONU, Chine a Chine, l'ONU évoque les crimes contre l'humanité au sujet des Ouïghours, c'est-à-dire chinois ye amendement min na don l'ONU kɔnɔ sur les Ouïghours là, au crime humanité de crime min kɛra, o fɛnɛ la donna, chinois y'o ladon. L'ONU a publié mercredi le 31 août un rapport sur le traitement des Ouïghours dans la région du Xinjiang en Chine. Il évoque de possibles crimes contre l'humanité, fait état preuve crédible de torture et de violences sexuelles et appelle la communauté internationale. Donc, au final, ko bɛna le chinois y'o o allégation na don, mashallah. Allo? Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tɔgɔ ni jamu ni bɔrɔ? Umaru Tunkara ka bɔ Faransi. Umar i Tunkara, bisimila, miniti 2 b'i bolo, Tunkara kɛ. Ok, en fait, ne ka kuma bɛ boli min kan bi, min y'an ka politicien ninnu ye wa. Naam. Franchement, ni ne ŋaniya min bɛ ne la bi bi in na, n'a sɔrɔ o caman bɛ maliyɛnw na, Mali kɔnɔna yen nɔ. Naam. U kan ka taa politiciens bɛɛ minɛ k'u sen fili u bɛɛ kɔnɔ. I bɛ hakɛ to nani na quoi, parce que n ma deli ka nani kɛ quoi. Non, mashallah, i ma neni fo kɛ, nin tɛ neni, ni tant que bandi ni fani ni kɔfila ni tɛ dɔrɔn, ne ka ɲi. I ma foyi kɛ, i bɛ ka kuma de fɔ, jargon de don. Ne Musa i Kulubali, i ka foli bɛ yan, Musa Kulubali. Merci mon frère, n tulo b'i la. Ne t'a dɔn ninnu bɛ ka anw kɛ cogoya min na, u bɛ k'an minɛ mun de la quoi. Ça fait quoi, ne bɛ ka jɔrɔ min na quoi. Naam. Ni vote sera, maliyɛn den si kana vote ninnu ɲɛ quoi. U k'a kɛ Ala kama. U k'a kɛ Ala kama, u ka réfléchir yan'u ka taa voter quoi. Mashallah. Parce que ninnu bɛ ka anw kɛ min ye, en fait, u bɛ k'u yɛrɛ yira diɲɛ na quoi. Naam. Maliyɛnw bɛɛ ɲɛ b'u la. Ninnu, n'i y'a ye anw ka plainte ma appliqué, Naam. foyi tɛ, ninnu m'u ta don a la dɛ. Ouais, c'est vraiment décevant. Parce que n'a fɔra ko Mali kɔnɔ ko parti politique 200, a ka ca ni 200 ye, o de bɛ Mali kɔnɔ. Naam. Ko bɛɛ sigilen don, bɛɛ da makulen don, foyi tɛ k'a fɔ. Naam. U tɛ ka transition dɛmɛ na. Bon, n'i y'a ye n bɛ k'a fɔ nin ko a bɛɛ, i bɛ taa sɔrɔ 10% dɔrɔn de bɛ ka transition in soutenir. O yɛrɛ u bɛ ka Hakilima bɛɛ, hakilima bɛɛ bɛ k'i faamuya. An bɛɛ, an bɛɛ, hakilima bɛɛ bɛ k'i faamuya. I ma ye wa? Naam. Olu yɛrɛ do waati dɔ la, u bɛ bɔ, u bɛ hypocrisie dɔrɔn de la. Franchement, ninnu, ne yɛrɛ ça fait quoi hein, n'a fɔra ko farafin filɛ nin ye quoi, an tɛ taa ɲɛ, foyi wɛrɛ tɛ dɛ, hasiriya, ɲɛngoya, an n'an ka an ɲɛ b'an ka intérêt min na dɔrɔn, o dɔrɔn Naam. de. Na an bɛ taga ɲɛ, an ka génération bɛ taga ɲɛ. Parce que anw bɛ ka vie mun na, an bɛ ka mun kɛ nin tan, an bɛ ka relationship de builder tan, an bɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ, an bɛ k'an tin don ɲɔgɔn na. Donc nin de bɛ jamana jɔ, an bɛ continuer nin fɛ. N bɛ kuma kelen fɔ maliyɛnw na yanni ka bɔ kuma kɔnɔ. Mashallah. Min ye MINUSMA ye fɔ, parce que kunun n tun y'i sɔrɔ téléphone na, n seginna nin kuma kan. Naam. Fɔ anw de ka bɔ ka MINUSMA gɛn, o la an ka dirigeants bɔ a ko appuyer kan, parce que n'a nin ko in sera niveau min na, politiciens, dirigeants minnu b'a ɲɛma, olu tɛ se ka fɛn foyi fɔ ni population tɛ quoi. Anw de kan ka comme démonstration yira ninnu na, olu bɛ sɔrɔ ka- Masire Makasa, i ka foli bɛ yan. Idrissa, i ka foli bɛ yan. I Traoré. Non, o de bɛna kɛ o. An bɛ bɔ o. An bɛna bɔ le 22. En fait, i b'a dɔn ko an farafin, an ka kuma de ka ca, an tɛ ka action tɛ ka kɛ quoi, f'an ka action de kɛ. F'an ka action de kɛ. Ne filɛ yɔrɔ min na bi bi in na, walahi bila, n'a fɔra ko an ka si ou bien fɛn ka bɔgɔ ta ninnu ɲɛma, walahi bila, moi je suis capable de faire ça. Ma an bɛɛ b'o cogo de la. Tɛ foyi foyi tɛ. Mashallah. An ka bɔ de, an ka yira quoi. Wala Naam. n bɛ kuma bila yan. Salamu alaikum. Mashallah, Umar i Tangara, i ka kuma ɲɛna trop. I kana fama weleli ma. I Tangara. Umar Tangara ko an ka don da kelen fɛ k'an ka bɔ da kelen fɛ, ko problème bɛ farafin da la, k'an tɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ, ko vraiment k'an ka gouvernement, ko an ka bɔ le 22, foyi kana le 22 bɔli bali. O la gouvernement bɛ a appuyer dès que an bɛ bɔ. Bon, n b'a dɔn o de bɛna kɛ fɔlɔ, o de bɛna kɛ, c'est ça qui est prévu, i ye faamu, o de prévulen don wa, o de bɛ kɛ, i ye faamu. Donc n'i nana lajɛ, Faransi kanu yɛrɛ ye haramuni de ye. Faransi kanu bɛ komi lɛsogo, i ye faamu. Première observation, n y'o fɔ aw ɲɛna. Et deuxième observation, on nana ye, chacun des 10 pays a sa propre monnaie. Ni nana lajɛ, wari bɛ jamana fɛn bolo diɲɛ kɔnɔ, Afiriki jamana 10 kɔnɔ, a bɛɛ ka wari b'a yɛrɛ bolo, a si tɛ ka CFA dun. Donc allo, tɔgɔ ni jamu ni bɔyɔrɔ? Allo, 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 mama, allo, mama. Mama ka laɲini ma sabati, mama ka laɲini ma sabati. Allo, allo, allo. Allo, salam alaikum, Koro Dante. Wa alaikum assalam, balimakɛ Jalo, Jalo Jeri, Algérie, kan b'i da Jalo, miniti 2 b'i bolo ne balimakɛ, kori baasi t'i la? Oh, basi foyi tɛ, alhamdulillah, basi foyi tɛ ne la, e yɛrɛ don? An bɛ Ala tanto, kɛnɛ b'i bolo. Ok, n bɛ surkati kɔnɔ bɛɛ lajɛlen fɔ. Masha Allah. Cɛ n'a muso, denmisɛnnin, maakɔrɔba. Masha Allah. An bɛ Ala deli, yarabi, jamana ye Ala ka basigi. Allahumma amin. Bon, ne ka laɲini ye min ye, gouvernement de Mali o bɛ ka baara kɛ su ni tile, o tɛ ka sinɔgɔ quoi. Donc ko an b'a fɔ gouvernement Assimi Goïta a ka jija cogoya bɛɛ la, a ka manamanakan min bɛ nord la, a ka furusiri plus vite possible quoi. Masha Allah. Donc an ma jɛn n'a ye quoi, parce que an minnu bɛ kɔfɛla na, an ɲɛ bɛɛ la ko caman bɛ ka kɛ dugudugulen don. Donc vraiment an dusu tɔɔrɔlen don fo ka dama tɛmɛ quoi, an dusu tɔɔrɔlen don. Il faut que nin ka furusiri a dan na quoi. Bon, UN kɔni, Nations Unies yɛrɛ yɛrɛ, n'a danna ne ma bi, o tɛ si yɛrɛ Mali kɔnɔ. Yɔrɔ n y'a fɔ ka n y'a fɔ, n y'a f'i ɲɛna, k'a f'i ɲɛna, k'a f'i ɲɛna, n'a danna ne ma bi, o tɛ si yen yɛrɛ. Parce que aw ma na hɛrɛ kama. Mais yanni population ka UN gɛn, o ka jija ka Union européenne u k'u gɛn fɔlɔ quoi. Union européenne min bɛ Mali kɔnɔ, u ka jija k'u gɛn fɔlɔ. N'u y'u gɛn, an bɛ sɔrɔ ka ɲɛsin UN ma quoi, parce que Union européenne, olu de jahili de jamana jamana de kɔnɔ. Les plus criminels du monde entier, c'est l'Union européenne. Les plus dictateurs du monde entier, c'est l'Union européenne. Les plus bandits, voyous, assassins, c'est l'Union européenne. So belebele. C'est eux qui sont en train de tuer des Africains au bord de la mer, Italie, Espagne, et dans la mer là. Ils ont construit les grilles ici, ici, ils ont empêché les Africains pour qu'ils ne peuvent pas rentrer. Ils ont payé l'argent, les rois du Maroc, ils ont payé l'argent d'Algérie, ils ont payé l'argent de Tunis, ils ont payé l'argent de Libye. Mais est-ce que Mohamed Kadhafi, il a pris l'argent là? Il a refusé. C'est pour cela qu'ils ont tué Mohamed Kadhafi. O de y'a kɛ o ye Mohamed Kadhafi faga o. Allahu akbar. O ye wari sara Mauritanie. Union européenne 2008, Union européenne ye ne sɔrɔ Mauritanie, o ka polisi ni gendarme ninnu bɛɛ lajɛlen ye ne sɔrɔ Mauritanie. Allahu akbar. Donc an mago tɛ tɔn kirikara fansi la Mali kɔnɔ de. Tu sais que Assimi Goïta a ka sabali quoi, a ka sabali. Abdoulaye Diop, n b'i deli Ala n'a kira kosɔn, nin mandat in n'an nin mandat in 6 mois, yɔrɔ renouvelation kan ka kɛ les six, chaque 6 mois. O ka furusiri nin dan na. Masha Allah. Ni population wulila nin sen na dɔrɔn, c'est pas bon. Merci. Donc hakɛ to b'a la, sali ala Muhammadu. Kuma ɲɛna trop, a y'a partager, a y'a partager. Kuma ɲɛna vraiment. Ka Jalo ka kuma sɔn ji la, ne bɛna parcours nin dɔ k'a la. En attendant, n bɛ fɛ an ka nin vidéo lajɛ yanni n ka yanni n ka appel wɛrɛ ta. Vidéo in, ça parle du temps, c'est à dire a bɛ temps de ɲɛfɔ hadamaden ye quoi, parce que tuma dɔ la n'an kumana yan, ne bɛ dɔw ye ka to ka fɔ an k'an jasigi, an ka taa dɔɔni dɔɔni, mais ne bɛna parcours nin dɔ k'a la. Mɔgɔ dɔ bɛ ka n wele, mais n bɛna n t'o tigi ta fɔlɔ. N bɛ fɛ an ka vidéo dɔ lajɛ très rapidement yanni n ka mɔgɔw ta quoi. An ye nin vidéo in na ɲɔgɔn fɛ très rapidement, c'est très intéressant. Vous ouvre un compte de 86 400 euros que vous pourrez utiliser comme vous le voulez. Mais il y a deux règles à respecter. La première, c'est que vous devez Donc mɔgɔw bɛ ka n wele, a tɛ ka se ka. Allo? Oui, allô, bonsoir. Bonsoir, salam alaikum. Alaikum salam. Tɔgɔ ni jamu ni bɔyɔrɔ, miniti 2 b'i bolo. Ok, Sidi Modibo Jara de don Bamakɔ Maɲanbugu. Eh Jara, bisimila Jara Kolobakari. Oui. Wa vraiment ne kɔni ne ta ye encouragement de ye. Merci. I ka faso kanu la, n b'i fo, n b'i encouragé ka dugawu k'i ye. Mashallah Jara. Ala k'i kisi tɔgɔ tɔɔrɔ ma. Allahumma amin, Allahumma amin. Ok, Ala k'an ka jamana ta ɲɛ. Allahumma amin, Allahumma amin. Mɔgɔ fɛn fɛn b'i ka link kan, n b'u bɛɛ lajɛlen fo, i ka abonné, n b'u bɛɛ lajɛlen. Mashallah, u bɛɛ kulo b'i la. Mashallah i Jara. O de don, merci. Non, vraiment nin diyara n ye, a bonyana ma. Merci, Ala k'an to ɲɔgɔn ye. N ka foli bɛ Aruna Sogoba ye, n ka foli bɛ Samba Diko ye, mashallah. N ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye. Allo, tɔgɔ ni jamu ni bɔyɔrɔ? Keita Famori Daouda. Eh Maninka Simbo, Keita Simbo, bisimila. Vous allez bien? Eh an b'Ala tanto Simbo Keita. Donc ni n'i sɔrɔ su in na, a diyara n bɛ su kosɛbɛ. Alhamdulillah, Ala kana an tigɛ ɲɔgɔn na. Kɛnɛ b'i bolo. Donc n bɛ mun fɛnɛ ɲini fɛ, n'i sera k'an ka numéro enregistré, an ka to contact. Ah, n b'i ka numéro sɛbɛn sisan sisan, inshallah, n b'a enregistrer n'Ala ma foyi kɛ n na. Donc n bɛ maliyɛn bɛɛ fo Nam. i tɔgɔ la. Mashallah. Ala ka an ka Mali k'an sago ye, Ala kana kɛ fasoden jugu sago ye. Allahumma amin, Allahumma amin. Donc ne tɛ taa yɔrɔ jan. Merci. Maliyɛnw yɛrɛ dama de bɛ kɛlɛ la, u b'an yɛrɛ de bila ɲɔgɔn na. Nam. U yɛrɛ tɛna kɛ. Donc maliyɛn ka k'a yɛrɛ fɛ, maliyɛn ka kɛ faso fɛ. Nam. Donc n'o bɔra yen nɔ, ne bɛ mun ɲini Nam. ɲɛmɔgɔw fɛ? Nam. N bɛna saba dɔrɔn de fɔ. Bisimila. Komi n tɛ kuma dɔn, n ye denmisɛnnin ye. Donc an bɛ fɔlɔ fɔlɔ an ka wari. Nam, an ka wari kɔni, ne ta wari. Mali wari. Nam, Mali wari. Asimi ka kuma bamanankan na, Sadio Kamara ka kuma bamanankan na. A tɛ tɛmɛ o kan, o y'a daminɛ ye, a tɛ kɔrɔbɔ dɛ. I ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ, n balimakɛ. Voilà. O tɛ fila ye. O ye fila ye Simbo. Sabanan, o ye ekɔli ye, langue nationale ka falen. A banna. Ni Ala sɔnna, san 10 dɔrɔn sɔnni an ka kɔrɔbaya, Nam. Mali bɛ changer. Donc an ka Mali a kana na kɛ fantan jamana ye, a ka kɛ fantan jamana, a bɛ dépend nin saba de la, n'an ma nin saba in falen. Segin a kan tuguni, segin saba in kan tuguni, segin a kan tuguni, i k'a wasa wasa. An bɛ wari falen, wari. Wari, an ka wari, an yɛrɛ ka wari, ka taa ka taa n'o t'i bolo, i tɛ se ka kɛ fɛn ye kelen. En tant k'i ka wari t'i bolo, a ka fɔ k'i yɛrɛ ka wari, i tɛ kɛ fɛn ye, i tɛ kɛ foyi ye. A tɛ kɔrɔbɔ. Donc kelen bɛ kelen fɔ maliyɛnw ɲɛna, mɔgɔ caman t'o dɔn. Nam. 500 francs, an ka kɛmɛ, an bɛ kɛmɛ min dun yan ko 500 francs, ça fait 5 2, ka tila ka anglais sɛbɛn tabali duguma. Nam. Makɔrɔ ɲɛkɔrɔ. Nam. I b'a dɔn a kumana dɛ, mais ji tun b'a kan kɔrɔ dɔɔni. Nam. Donc Algérie y'a yira ko u b'u yɛrɛ fɛ. Nam. U b'u faso fɛ. Nam. Donc olu bɔra nɔgɔ la, u ma bɔ nɔgɔ la kan wɛrɛ, kan wɛrɛ la, u bɔra nɔgɔ la walikan na. A tɛ kɔrɔbɔ. U bɔ nɔgɔ la walikan na, u bɔra u yɛrɛ la, u yɛrɛ ka kan de la. Nam, le numéro c'est 504 881 4858. Mɔgɔ bɛ ka ɲininka numéro la, numéro ye 504 ye 881 48 58. Ouais, vas-y Keita. Dante, Dante, kuma janyana dɔɔni, 3 minutes, 2 minutes de fɔra, ne ye 3 minutes. Non, foyi t'i la Simbo, foyi t'i la Simbo, i ka i hakili b'i kan da la trop. Yɔrɔ. Nam. Donc an b'i fo o la. Merci. Langue nationale. Nam. Bamanankan. Nam. Mali ka segin a yɛrɛ ka wari la. Nam. Sanu b'a garanti. Nam. Ee, Asimi ka kuma bamanankan na, Mali journal ka kalan bamanankan na. Nam. Donc an ka san 5 dɔrɔn kɛ, Ala ka simaya d'a ma, an wulila ko fantan. Allahumma amin. Denw bɛ kɛ fadenw, inshallah. Nam, merci. Kuma ɲɛna. Kuma ɲɛna Simbo, merci beaucoup. N bɛ ligne di mɔgɔ wɛrɛ ma. Salam alaikum. Voilà. Simbo ko ko fɛn saba. Vraiment science y'a prouvé, a ka kuma n bɛ ka n da maga kuma in na. A ye kan to an ka kuma an ka kan na, parce que diɲɛ kɔnɔ dugu dugu, Afrique jamana 10 min bɛ yen ni nafolo b'a kun, n'u tɛ mɔgɔ deli, u ka kan, u bɛ kuma u yɛrɛ ka kan de la. O ye kelen. Fila, k'an ka wari bɔ. Afrique jamana 10 min bɛ yen n'u ka nafolo ni wari b'u bolo, u ka wari de b'u yɛrɛ bolo. I ye faamu? Ɛ ɛ sabanan, ɛ ɛ n ɲinɛ ka a ye sabanan fɔ, j'ai oublié ça un peu là. A ye sabanan fɔ, dɔ ka sabanan, dɔ ka sabanan sɛbɛnɛ, n ka o fɔ mɔgɔ ye. A ye fɛn saba de fɔ. Fɔlɔ ye kan ye, filanan ye an ka wari ye, ko Asimi ka kuma, Asimi ninnu u ka jama ɲɛmɔgɔya daminɛ u yɛrɛ la fɔlɔ, k'u kana fɔ ko a ba la France, ka tila ka t'u sigi ka kɛ France ka fɔ ye an ka télé ni fɛnw na. Allo? Allo. Allo, salamu alaikum, tɔgɔ ni jamu ni bɔyɔrɔ. Maaleykum salam, Mama Tanja. Mama i Tanja, bisimila. Miniti 2 b'i bolo. Bon, en fait, tout d'abord, ne b'a daminɛ min na. Nam. Pour que kuma kana janya, ne b'a daminɛ discours de la. Nam. Macron ka discours. Nam. Ale bɛ ka ɲina min kɔ. Nam. Logique dɔ de bɛ yen nɔ. Tiɲɛ dɔ de bɛ yen nɔ, diɲɛ bɛɛ ɲɛ bɛ min na quoi. A kɛra jɛman, a kɛra finman, a kɛra race sugu o sugu ye. Nam. K'a fɔ k'u bɛna médiation ni fɛnw créer, moyen de communication ni fɛnw créer, ka vidéoman ni fɛnw fɛngɛ installer en Afrique, agence. O tɛ se k'a to k'a fɔ k'olu ka fɔtaw ni u ka kɛtaw bɛ se ka barika sɔrɔ. Ouais. Kabini Ala ye diɲɛ da, barika bɛ tiɲɛ de la. Nam. Tiɲɛ mun don, diɲɛ bɛɛ de dun fana ɲɛ b'a la. Nam, a tɛ kɔrɔbɔ. C'est pas que ko vidéomanw bɛ k'a fɔ ani chroniqueur ni fɛnw k'o de bɛ k'a to k'o bɛ k'an bila ta, o tɛ o. Nam. Tiɲɛ dɔ de don n'a bɛ yen nɔ, logique dɔ de don, bɛɛ ɲɛ b'a la. Nam. Bon, ensuite n bɛ taa an ka politicien ni fɛn ninnu na. Nam. Bon, ɲɛ b'olu la, olu filɛ nin ye, ko sera degré dɔ de la. Nam. Olu filɛ nin ye, u kan ka tigɛnsoya de kan ka k'u la. Nam. I ma ye, u kan ka kɛ de u dalakan yɛrɛ tɛ, parce que mɔgɔ tigɛr'u dalakan na, mais k'a kɛ yɛrɛ. Nam. Mari kɛrɛfɛ yɛrɛ dɔrɔn, i k'i kɛrɛ don o la quoi. Nam. Wallahi, wallahi, o de kan ka k'u la sisan, parce que fɛn ma jugu ka tigɛnsoya bɔ. Ouais. Donc e quand même e b'a fɔ dɔrɔn k'an ka Asimi k'u la, i b'o de fɔ. O to i b'a fɔ k'an ka Sinbo k'u la quoi. Très très bien, très bien. Nam. An ka Asimi k'u la. Tigɛnsoya dan yɛrɛ de k'u la. Non, sa kana fɔ ko tigɛnsoya sa, a fɔ k'an bɛ Asimi de k'u la quoi, an ka Asimi k'u la. Voilà, ka Asimi k'u la. I ma ye. Ouais. Bon, sabanan ye min ye. Nam. I ye i yɛrɛ i y'a fɛngɛ i ka kunu fɛngɛ la. Nam. An kan ka n'an ko an bɛ Faransi. N t'a dɔn ni Macron yɛrɛ bɛ to ka kuma in fɔ. Ko un sentiment anti-français. Nam. Ko Africain b'o de fɛngɛ. Nam. Bon, kuma in yɛrɛ jeu dɔ de don. N'a kɔnna k'a fɔ sisan. Nam, an tulo b'i la. N'a kɔnna k'a fɔ sisan. Nam. A b'a dɔn k'a fɔ k'o la mɔgɔw bɛna fɔ ko non k'o tɛ. Nam. Dɔ wɛrɛ de don. Ouais. Alors que normalement a kan ka k'o yɛrɛ de, a kan ka kɛ un sentiment anti-français de. Ouais. Faransi da, Faransi bɛ ko o ko la, Faransi tɔgɔ bɛ ko o ko la, an t'o la, Faransi bɛ ko o ko la, an t'o la. Ko in kan Nam. ka kɛ ten de. Ouais, non, kuma ɲɛna trop. Tanja, kuma ɲɛna. Ko in kan ka kɛ ten de, jeu dɔ de don, u b'a utiliser ka fɛngɛ ko non un sentiment anti-français, mɔgɔ m'o don da, ale yɛrɛ nana n'o ye. Ouais, ouais. Merci beaucoup. Bon, c'est que ko in kan ka kɛ ten de, a kan ka kɛ à l'immédiat, a kan ka kɛ à l'immédiat de kɔrɔkɛ. Ouais, a tɛ kɔrɔbɔ, le temps n'est temps tɛ mɔgɔ si, temps tɛ maa si fila ye, maa si bolo saman tɛ temps ye. Non, non, non. Non, non, non. Yani n ka bɔ n ka document, yani n ka bɔ n ka bi bɔrɔ, n bɛna documentaire dɔ k'a la mɔgɔw k'o lajɛ parce que temps ni mɔgɔ mɔgɔ n'i kulonkɛ temps na i bɛ k'i yɛrɛ de nɛgɛ. Merci Tanja, an bɛ mɔgɔ wɛrɛ ta. Nam, merci beaucoup. I Tanja, salam alaikum. Ouais. Donc Tanja filɛ nin cɛ Mali denmisɛnnin ninnu bɛ Mali jɔ dɛ, n'o de fɔ o. N ko anw dɔgɔnin ninnu, c'est à dire olu t'i cɛsiri dɛ, olu b'i cɛtigɛ de. A bɛɛ n'Ala kira cɛ. Parce que olu dalama de don. Ninnu denmisɛnnin Mali bɛ jɔ. Moi je n'ai pas de doute sur l'avancement du Mali. Parce que Assimi ye tɔn min da nin ye tan, ça ne peut que continuer. I y'a faamu, ça va que continuer inchallah avec grâce de Dieu. Donc an ka nin lamɛn dɔɔni. Vous ouvre un compte de 86 400 euros que vous pourrez utiliser comme vous le voulez. Mais il y a deux règles à respecter. La première, c'est que vous devez tout dépenser et vous ne pouvez pas virer cet argent sur un autre compte. Mais chaque matin au réveil, la banque vous ouvre un nouveau compte de 86 400 euros. Deuxième règle, la banque peut interrompre ce jeu sans préavis quand elle le veut. Alors que feriez-vous? À mon avis, vous dépenseriez chaque euro pour vous faire plaisir. Eh bien, cette banque magique, nous l'avons tous. C'est le temps. Chaque matin au réveil, nous sommes crédités de 86 400 secondes de vie pour la journée. Et chaque matin, cette magie recommence. Mais nous jouons avec cette règle incontournable. La banque peut fermer notre compte à n'importe quel moment sans aucun préavis. Et oui, à tout moment, la vie peut s'arrêter. Alors, que faites-vous de vos 86 400 secondes quotidiennes? Bonne journée. Va a ye nin ye dɛ. Donc nin kun ye ka tan ka parcours yira an bɛɛ la. An ka dɔn k'a fɔ ko tan tɛ maa si bolansama ye. Adamaden tɛ diɲɛ kɔnɔ mun bɛ se ka tan menacer. I se k'a fɔ k'i bɛ tan nɛgɛn. Donc o de la sisan, n'a fɔra ko an ka Faransi kɛrɛ pour de bon, an se k'a fɔ k'an b'an sigi ka laverji d'an yɛrɛ ma, parce que an bɛ bi la, maa si tɛ sini dɔn. Donc bi, Ala ye Asimi de da an ma, Ala k'a simaya. Donc tuma min na Asimi ma anw bolo, a ka kɛnɛya nin na, a b'a ka denmisɛnninya taga ni filafili la, diɲɛ bɛɛ bɛ k'a supporter yɔrɔ min na, o tuma de la il doit mettre tout sur la table, k'a ka boli biri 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 ba. Ko n y'a fɔ a ye don min na, a kɛlen ka kɛ président, a kɛlen ka serment signé, n y'o de fɔ a ɲɛna. N ko Asimi, n ko ne t'i dɔn, i tɛ ne dɔn. N'i ye baara kɛ, ne ye maliyɛn den de ye. Walayi, maliyɛn denw b'a fɔ k'i tɛ taa yɔrɔ si. N y'a fɔ yan, mɔgɔ minnu bɛ n lamɛn, u tulo bɛ n na. Allo, allo, oui, tɔgɔ ni jamu ni bɔyɔrɔ? Ansu Dante, Sori Traoré de Gabon. Gabon. Ah, Sori i Traoré, Gabon bɛɛ bɛ cogo jumɛn? Kan jumɛn b'aw da yen? Ah, mandɔrɔ foyi tɛ an bɛ yan. Ah, Yɔrɔ dun. Mashallah, Sori, bisimila, miniti 2 b'i bolo. Ah, ok. Ah, Dante, ne b'a fɛ k'a min f'i ɲɛna quoi. Naam. Ah, tiɲɛ la, ni n'an bɛ se ka an banba MINUSMA gɛn nin ko in kan, tiɲɛ yɛrɛ la, o kɔni o y'an ka laɲiniba de ye. Ni MINUSMA taara. Naam. Ah, tiɲɛ yɛrɛ la, o bɛ doniba bɔ an kun dɛ. U bɛ taga, u bɛ taga. An bɛ bɔ le 25, le 22, inshallah. An b'u gɛn ka tila ka furannan kɛ k'u fa ka bugurinjɛ fiyɛ quoi. I b'a fɔ k'an ye mun kɛ Faransi la. Ah, n'o sera ka kɛ Dante, sinon ale de bɛ k'an se an ɲɛna dɛ. Naam. Ah, ani tiɲɛ yɛrɛ la, u k'a kɛ cogo bɛɛ la ka nɔri mɔgɔ Kidali ko nin. Naam. Kidali ko nin fana jɔyɔrɔ fana dɛ. Naam. Kidali ko nin, u k'a ta sérieux sérieux la yɛrɛ yɛrɛ. Naam. U k'a cogo bɛɛ la, Kidali ko nin, ka a gɛlɛya daga bɔ an malidenw nana, sinon an bɛ yɔrɔ min na o la, an tɛ se ka sunɔgɔ Kidali ko in na. Ayi non, MNLA to yen ba in. An bɛna an ka avion kura kelen bila dɔrɔn ka taa tour cɛ in quoi. An k'a lajɛ u bɛn'o far'u ka nkalon bɔ an da quoi. Ah non, u ka ni Asimi k'a lajɛ, u k'u banban o yɔrɔ in kan dɛ. Sinon tiɲɛ la, an ka dugawu kɔni, an ka dugawu b'u ye sini, an ka dugawu b'u ye su ni tile. Masha Allah. Ala ka barika don Mali la. Allahumma min. Ala ka barika don Mali la, Ala ka juguw malo. Allahumma min. Alassane ni Macky Sall, yarabi, n'u ko k'u ti fara Mali la, Ala ka fɛn yira u la min m'u ɲini Mali kɔ. Allahumma min. Allahumma min. Yarabi, Ala k'o kɛ a ka kira bɛɛ bonya. An bɛ ɲɔgɔn bolo, balimaya de don. Ala k'an ka jamana basigi, Ala kana haramu don an ni ɲɔgɔn cɛ. Ami, ami. Masha Allah, i Traoré. Sorry. Dante, videomaniw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ dɛ Dante, walayi Dante, depuis n nana ne kuma na, anw kun b'a kɛ cogo di? Eh, bɛɛ b'i seko de kɛ, bɛɛ n'i dɔnko de don. Ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen ye. Ya rabbi. Merci. Ala ka dɛmɛ k'i ye. Allahumma min, Ala k'an bɛɛ dɛmɛ, Traoré. Ala k'i mɛn an kɔrɔ. Allahumma min, Allahumma min. I Traoré, salam alaikum. Asimu ta kan, Ala ka Jibila kama biri Asimu. Allahumma min, Allahumma min. I Traoré, i ka Gabon bɛɛ fo n ye, y'a mɛn? Ok. Salam alaikum. Merci beaucoup. Eh, bon, n ka mɔgɔ dɔw bɛ ka n wele n ka numéro dɔ in na, o de ye n ka numéro yɛrɛ ye, mais comme temps m'an permettre, donc nin numéro in, o kun ye bi dɔrɔn de ta ye, inshallah. Parce que n ye n to bureau de kɔnɔ ka show préparer, parce que fo n ka n da don Macron ka discours la, ka tila ka n da don Mali ye mun kuma min fɔ ONU kɔnɔna la, ka tila ka Charles Levron ka lettre k'a kalan aw ye. Donc o saba de y'a to n bɔra bi ka se ka kuma aw fɛ. Mais a ye Macron ka kan foyi tɛ Macron da tuguni. Donc on doit se débarrasser de cette France et que la France s'occupe de la France et les Noirs de l'Afrique s'occupent de l'Afrique. Si les Noirs de l'Af- de- et les Noirs de l'Afrique qui veulent s'occuper de leur pays en Afrique, comme Paul Kagame est en train de faire chez lui, comme Assimi Goïta est en train de faire chez lui. Macron peut aller dormir avec Macky Sall, comme parce que ce n'est qu'une femme. Et, ah, ah, I mean, je m'excuse, c'est une femme. Et il peut aller dormir avec Alassane Ouattara parce que c'est une femme, c'est pas un, c'est une femme. Il faut, parce qu'il laisse son petit-fils lui manipule. Monsieur qui ne peut même pas contrôler ses dits. Et il est président de la France. Quelle honte. Donc, ne bɔra Maliens. Et ni ne kun bɛ n bolo ka d'aw ma, inshallah sini sɔgɔma n bɛ show wɛrɛ kɛ k'o d'aw ma. Documentaire dɔ bɛ ne bolo, français mun kɛ farafin na, mais n b'a garder pour demain matin. O la n b'a jouer ka ɲɛ n ka kan to n ka studio kɔnɔ n ka so, inshallah. C'est à dire n'i y'a lajɛ, c'est très émouvant, émouvant. Dɔw bɛ sɔn ka kasi yɛrɛ sini. A bɛna lajɛ tubabu ye mun kɛ farafin na en visuel, vraiment a bɛ somɔgɔ sama bɔ. Donc into next time, k'an bɛn, mashallah. Yanni n ka bɔ, i jɔ n ka misiginin dɔ k'a la, an k'o faron. Morceau in ka di n ye kosɛbɛ. Kabini dali masa ye dunuya da, duwawu den bɛ se dangaden na ka da mun kan? Duwawuden bɛ fɛn min ɲini hɛrɛ la, a ti sɛgɛn a nɔfɛ, Ala b'a d'a ma.